ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turko la adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyini ka don na kari me ga sababu ga sika dangari ke adamade ke nyina mayala o kele ke fo mo fare ko la wa o era tinye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afia aw koro École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée. On veut pas quoi ya kalabankura. Femme santé bara nyuma yesa nimbara dere beke École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité doctorat siraka. Meme se garo ka fo o ga dimso nga futina yelenye o pela de lebe kala ni lakol so daga bana nuna. O go Bolofara de flani. Cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée la. Aywa, la collection, ani la collection zomo, aya sefa jona, aka la collection inzegere. Yoni jemaka chaya. Utogole de plan on veut Kalabangura ya, hôtel Wasulu coffre de Choi, Waligere Negaturu Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan yesini. Complexe scolaire le printemps, Nyamakoro Kuranina, ale daire la nuwatina. Demseni ka dabine a kalonani, ale bise oye ou ka crèche, maternelle, ale konnana petite section, moyenne section, ani grande section, obe foka se den sans flamma. Obela jelen kerefe ou ka kalanso fana be no premier cycle nyina oba damine première année ka tabla 5e année na minye kango ta fanvela la français kala me ka kono anglais kala aleni arabu kala minye complexe scolaire le printemps yi adale le no nyama koro kurani na sugu ale masurunana dem sewnga kalan temenen ko fe mamunu be sa nulu ba fe ka anglais kala noye anglais yi ikara dem seniyo ikara makoro yo ka damine demisani munu me 4e année fondamentale la foga na se makoro bawma kalo woro kala meke ulu kuna anglais la ya sa to kamina busaka anglais ale foga saka adona kari o la sa kalo woro kala meke ola minye complexe scolaire le printemps ni demisani ntini ulu betaye togomi mobanu ulu fana betaye togomi minye balu ku fana yo o fana busaka anglais kala ye complexe scolaire le printemps Nyamakoro Kurani na sugu kereflala naba fekata awdon togo sebe ayaw boli jona walma ka negajuru sra ale Congo 76 74 88 82 walma 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakunye ya saminye dembauye uluka kubala jedemsaka noya makoro fana ka saka anglais kala minye siniye sigiye ka osinsi. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais je ne sais pas ce que tu ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Yirimajo atete bugu 759 logements ulu mawbe se afako tare sabula minye école franco arabu khalifa alebna na daele yengoni mi demsenyi alebsega kalange arabukana kake tuabukana togo sebe sara ote ulu fe kalo mamunu medu ka jardin d'enfant na sa ulu be wakelen sara kalo
école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔ sɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaw fɛ yen denmisɛnnin k'a dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA,
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye énergie a n'a bɛ ɲɔgɔn bolo su in na fɔlɔ. ale ti ye kuma bɛɛ nka énergie baarakɛla an b'u fo. U bɛ cɛsiri min na halisa u bɛ ka fɛɛrɛ minnu ɲini. Ala ka sababu ɲuman kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen an ka bɛɛ ka bɔ nin dibijugu in kɔnɔna na ani nin degun in kɔnɔna na. Bi ye alamisa ye. Juma su tɛ yan an bɛ dugawu kɛ Ala ka su hɛrɛ di an silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ kiiriko kuma cayara. Maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen don n'o ye parti politique mɔgɔ maa 11 ye olu tun ye laɲini kɛ ko yaasa u ka mɔgɔw bɛ se ka labila cogo min na cour d'appel mɔgɔw ma sɔn olu ta ma. Etienne Fakaba fana ale fana ta kun laɲini kɛra o fana bilara décembre kalo la kiiri bunakun ka hali bi min ye fili ye ka taa se nun dabitaw ma ani Mamadu Kamara olu fana tun ye laɲini kɛ kuru ko k'olu fana tɛ se ka bila fala ye. Tribunali kelen ale fana hukumu kɔnɔna na hali bi Arazbas fana ka maaw fana ye wulikajɔ kɛ ani Rose hakilila k'a fɔ o fana si ma sira sɔrɔ. Sariyatigiw olu ye min fɔ o ye k'a fɔ ko u ka kiiriw olu bolodalen kun don cogo min na olu ka to o cogoyaw la. Dɔw la fana jaabi jɔnman sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni min ye nka an kɔni bɛ min dɔn o ye k'a fɔ a kɛra cogo cogo a kiiriw u na tigɛ. An y'an t'o la Isa Kaw Jim ale fana minɛna ka fara mɔgɔ minɛlenw kan. Baara mun bɛ sen na kiiri tigilamaw bolo o kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale minɛna sabula ale ye kuma ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛ jamanakuntigi ma min ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi kosɛbɛ n'u bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O hukumu kelen fana kɔnɔna na min y'an baarakɛɲɔgɔn joliba maaw ye Mohamed Atayɛr Alidu Aki mɔgɔw ye ale ɲininka bi a n'a ka daliluyaw taara. An kɔni ma Aki ka jaabi mɛn fɔlɔ fo nin yɔrɔ in na. Aki mɔgɔ y'a lamɛn a n'a ka directeur u segira. Aki ko k'a bɛ tila ka jaabi di n'Ala sɔnna ma ni min sɔrɔla Aki fɛ an na o da mɔgɔw tulo kan. Fala ye vérificateur général ale ye rapport ba bɔ bi rapport min n'o bɛ tali kɛ a ka san baarakɛlenw na ko u ye baara kɛ yɔrɔ 50 la. Kuranko bɛ a la, jiko bɛ a la, dugukoloko bɛ a la, kalanko bɛ a la. Dungo juga ni yuruku yuruku ɲɔgɔn yɛlɛn no yɔrɔ min na o baara 50 o de b'u bolo. Sɛbɛn 30 ni kɔ u y'olu fɛsɛfɛsɛ 9 o dira kiiri tigilamaw ma dɔw fana ka kiiri bolodalen don. N'Ala sɔnna ma an na don o ko kɔnɔ kosɛbɛ sini k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ se ka a ko bɛɛ lajɛlen faamu cogo min. Kuluba faama sigiyɔrɔ la bi président ale ye lasigiden 3 u nana n'u ka sɛbɛnw ye minnu b'a fɛ ka na sigi an fɛ yan lasigidenya la a b'a fɔ min ma ko ambassadeur a fɔlɔ o ye Algérikaw ta ye o nana n'a ka sɛbɛn ye k'a cira Tebuni fɛ yaasa a kana sigi an fɛ yan lasigidenya la. Filanan o ye Arabi Saoudite ta ye min ye sabanan ye o ye Japon ta ye. Fala ye nin baara ninnu kɔni bɛ kɛ waati ni waati min ye lasigidenw ye olu bɛ taa dɔw bɛ na. Mali kɔni ye jamana ye fana ka lasigiden bɛ yɔrɔ caman donc maaw fana taw bɛ yen n'u nana n'u ye sɛbɛnw di k'u bɛ fɛ ka na sigi adamadenya kɛcogo ye o ye an bɛ tilen k'o de fɔ. Maaninfin i kelen ti foyi ye n'i y'a mɛn k'i bɛ yen maa wɛrɛ fana bɛ yen. Fala ye n'i ko i ka bon i jija i ka maa wɛrɛ min ka bon dɛ n'o tɛ ni bonya dan n'i kelen ma a ti bɛn dɛ. Fɛn o fɛn ka di f'i ɲɔgɔnko dɔ ka sɔrɔ a la n'o tɛ n'e t'i sanga maa la i bɛ kɛ Ala ye o la sa dɛ. Sanga ɲɔgɔn t'ale de la. Jabaru masa. Fala ye dɔgɔkun in kɔnɔna na fana kalan dɔgɔ kuma kɛra sɔgɔmada in na an kɔni ye denmisɛnninw hɛrɛbalen ka segin ka na so
an y'o ɲininka ko mun kɛra ko misiw ko k'u ka taa so an ye misiw yɛrɛ wele k'u ɲininka ko synergie ale ka assemblée générale de tun bɛ yen o de la u taara so n'o tɛ grève tɛ synergie ale de bɛ assemblée générale la a n'a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa o baaraw kɔni o de bɛ sen na an yɛrɛ tun bɛ Sibi bi sɔgɔmada in na an taara baara min na sa o ye Sibikaw fɛ yen min ye CAS ye ale ye fɛɛrɛ min sigi fɛɛrɛ min b'a to nin waati laban ninnu na yaasa kalanso min n'o o bɛ Sibikaw fɛ yen o bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka se ka ekɔliso o sɔrɔ n'o o ye segon sigili ye kilasi 3 u y'o jɔ ka direction k'o jɔ ka kalanden minɛnw di min ye paw ye k'olu sigi sen kan ekɔli karamɔgɔw ka minɛn di olu ma ka dɔw fana ta baara la yaasa u bɛ se cogo min na ka kalanso in k'ale baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa CAS a yɛrɛ ka maa minnu bɛ taa san 2nan in na sa u y'o baara fana daminɛ min ye npogotigi 80 ye bi na olu bɛ sa bayɛlɛmali baara olu kan ka o kɛ CAS a coordinateur international n'o ye projet ɲɛmaa belebeleba yɛrɛ ye Ener Papendik docteur ale yɛrɛ bɛ dugu la nin waati in na a n'a furumuso Barbara ka taa fara sa min ye tɔn bolofara tɔw bɛɛ lajɛlen ka sa n'o o ye Sala Babi ale coordinateur national ye Alassane Bore ale fana ye directeur ye CAS kɔnɔna na min ye baaraw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛra kalasakaw fɛ yen baara wɛrɛw bɛ sen na yaasa ka se ka kalasa balontan tɛrɛnko k'o fana sigi sen kan ni Ala sɔnna a ma min mana bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa an na o da maaw tulo kan min ye halisa ekɔliko ta na sira fɛ ekɔliso dɔw bɛ yen bi a yɛrɛ k'a fɔ ko degun dɔɔni bɛ olu la o degun ye mun ye o ye k'a fɔ ji kɔni sigilen u la min ye jamana camancɛ yan fan fɛ fana halisa ji ma jigin i n'a fɔ a ka di maaw ye cogo min fala ye dɔgɔkun in wulikajɔw caman fana kɛra Dɔngɔnɔdugu la Dɔngɔnɔdugu maaw ka sɛgɛn u ka ɲani u ka magan min ye degun min b'u kan ka kɛ ni bamancɔlen jugawale kɛbaaw ye armée ale ye wulikajɔ kura boloda ye yaasa basigi ni lafiya min n'u bɛ k'a ɲini o bɛ se ka na cogo min na hukumu kɔnɔna na sa yan'o cɛ dugu caman kɔni bɛ yen o maaw y'u sigiyɔrɔ bila pewu ka na Sevarekaw fɛ yen Sevare yɛrɛ falen no bi tewu ji ye maa minnu kɛ ani basigibaliya ye maa minnu kɛ duguden caman bɛ yen bi u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni t'a dɔn u b'u komi u b'u jami min ye dɔngɔnɔw yɛrɛ ye u ye damakasi kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin bɛ ban armée ale ko sisan kɔni Baɲangara u y'a ta k'a kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min u ka wulikajɔ barika bɛna na bonya ye Wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔw bɛ sen na Gawokaw fɛ yen bi wulada in na sa an y'a mɛn k'a fɔ k'u ye bamanciwale kɛbaa dɔw kun nana ka n'u fari filɛ Gawo pɔn donda fanfɛla n'o ye Gunzere fanfɛla ye pɔn Wawariya ale kɔni bamanciwale kɛbaaw ma se ka se sɔrɔ sabula armée ale y'u gosi u segira u kɔ min ye dugudenw ye n'o y'a sɔrɔ jatigɛ kun bonyana u kan olu tilara k'u ka baaraw daminɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na Garigunakaw fɛ yen n'o bɛ Ansongo sira la sa a yira k'a fɔ sa mɔgɔ ta mobili dɔ kɔni bin kɛra o kan Gawokaw yɛrɛ ko bi ko Niger taga kɛlen no kataba 4 ye don o don maaw de bɛ sira ninnu kan sa u bɛ maaw da k'u mɔmɔ k'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen b'u kun chauffeur nin waati na dɔw kɔni ye degun sɔrɔ sabula mugu cira ale dɔw la fala ye nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na ba sanfɛla la lingilangaw kɛra min ye lingilanga dɔ kɔni ye n'o ye pinasi ye o dɔ kun kan ka dafiri nka Ala ni maaw ka dɛmɛ fɛ o ma se ka dafiri nka pinasi kelen bɛ yen ale kɔni kun bɔra sa Moptikaw fɛ k'i kunda Gawo kan a selen Tɔnbɔkutu fanfɛla la kɔni ale dafirila dafirilen senfɛ sa denmisɛnnin 10 ɲɔgɔnna ani dɔw bangebaaw olu kɔni tora a la a yira k'a fɔ ko min ye pinasi ninnu ye o kɔnɔminɛnw olu de kɔni kun ka ca kosɛbɛ dugudenw olu kɔni ye u magɛn maa 45 de tun bɛ pinasi in kɔnɔna waati min na a bɛ dafiri Mopti Tɔnbɔkutu gouverneur ale ka laseli la a kɔni ko sa ko min ye pinasi tigiw ye sufɛ boli u ka dɔ bɔ o la waatila minnu fana bɛ nin waati na sa n'o ye ka doni caman cɛ ka kɛ mobili pinasi ninnu kɔnɔ u k'o fana lajɛ k'o don bɛrɛ la ko n'o kɛra kɔni n'Ala sɔnna a ma min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don ka fara o kan o na se ka kɛ sababu ɲuman ye yaasa min ye pinasi ko ale fana na kɛ bɛrɛ la kuma tɛ sufɛ boli ko yɛrɛ de kɔni ye a ko yɛrɛ o dun de fana ka di anw yɛrɛ fala ye fala ye n'i donna n'i bɛ pinasi kɔnɔ sufɛ nga bɛ kɛ ko matila de kuma cɛ n'u ye kɔrɔbɔrɔ dɔnkili ninnu k'a la ale faraka ninnu
fala pinasi kono tebi wuli dumuni bi kɛ n'u ko seri o bani o kɔni o bɛ taa ba yɔrɔ o b'a sɔrɔ te he fala aw wallahi esbaro ko ka bɔ lac debo la fala to ka don pinasi kɔnɔ nka bɛ k'i dalen don matelas de kan tellement ka di quoi fiɲɛ sumalen ventilateur national min bɛ bɔ jabaru masa yɛrɛ yɔrɔ n'i bɛ nin kan i t'i sa o a bɛ dɔ de fara mɔgɔ si kan nka an bɛ gouverneur lamɛn an b'a fɔ dugudenw fana ɲɛna u k'a lajɛ sa nin waati ninnu na faamaw ye fɛɛrɛ minnu fɔ k'olu kɛ u taama ɲɔgɔn ye yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min fala ye nasɔngɔ gɛlɛya fɛ min ye bamakɔ kɔnɔna yan muso dɔ ale kɔni ye piyɔsi kɛ k'a cɛ kun suwa dɛ kun suwalen ala farala cɛ kan k'a ma se kunkolo kolo ma ale ko cɛ de ma sa k'o ka nasɔngɔ di ko n'o ma ɲɛ o bɛ bɔ su ani tile o ti don o k'a lajɛ nasɔngɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min yen ale ye pinɛkolela de ye a ko bi kuran de tɛ yen koyi n'o tɛ foyi man da ale ye ka nasɔngɔ sara bɔ ko maa bɛ se ka kɛ dutigi k'i tɛ nasɔngɔ sara wa ko kumana ko muso ɲinɛna ale y'i to la yɔrɔ min na muso y'ale ɲɔni ka taa firi a tɔ kan ka tila ka piyɛsi kɛ ka bɔn fala ye sisan musow ko tile 16 ko maa kana s'olu ma bɔn nin cɛ in dun o ta kan ka kɛ tile 12 ye k'u bɛn'o daminɛ novembre kalo tile 25 ko tile 16 fo ka taa se décembre kalo tile 10 ma ko muso bɔn n t'a fɔ u ba de bɛ dasili sa u dasili ko lajɛ bɛrɛ la bɔn an kɔni bɛ dugawu kɛ a ka d'an ye dɛ walayi mɛ u k'u hakili to an fana bɛ dasi kuma dɔw la dɛ dɔw bɛ tugu an ye an bɛ si salon tuma la an tɛ salon yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ waati kuwa a ma nɔgɔn ne fala ye kɛbala ye yɛlɛ la o bɛ e kelen bɛ si e t'a ko ɲɛdɔn fɔlɔ walayi e ti fo est ce que e seko bɔ a yɛrɛ lajɛ a ko bamusa ma ko bamusa k'e ye denmisɛn e ti foyi dɔn musoko la fɔlɔ kɛba e fana bɛ ten e ma foyi daminɛ fɔ e tɛ tubabukan ba fɔla yan walayi bɛ ɲinɛ tubabukan kɔ kɛba walayi i ma filakan fɔ k'a fɔ ne ma tu tubabukan i fɛrɛlen don halisa o i ye ko Victor Hugo y'a don ta Lavoisier y'a bɔ ta nasɔngɔ de m'i Lavoisier fɔlɔ n'o y'i sɔrɔ don o don i ka dictée n'i ka physique chimie bɛɛ bɛ b'i kɔnɔ yan ale t'i blague dɛ nasɔngɔ bɔ cɛ don o don sɔgɔma ka wuli k'i jɔ ko e bɛ taa e b'a fɛ ka mun kɛ bi a ma nɔgɔn dɛ kɛba an kɔni b'a la nka limaniya dan don dɛ fala ye an ka maa minnu bɛ tunga la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maliyɛn caman bɛ yen bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala ko tiɲɛ u haminen don jamana in na su ani tile u b'an wele n bɛ dugawu kɛ u ye u fana bɛ tunga min na ala k'a nɔgɔya u bolo u bɛ baara fɛn fɛn na n'a ni ala ta bɛ ala k'a ɲɛ u bolo kelen ye n wele k'a bɛ Espagne k'a menacé de mort k'a t'a dɔn a b'a kɛ cogo cogo u tun y'a wele k'u bɛ taa ta baara la dɔ de y'a wele ko n'ala y'a ci n'a taara k'u b'a faa o kɔfɛ u bɛ k'a wele fana k'u bɛn'a faa de a jɔrɔlenba de don a bɛ Espagne vraiment an kɔni bɛna a ka numéro di faamaw ma u k'a lajɛ n'u bɛ se k'a wele ale yɛrɛ ko bi ale bɛ min fɛ a ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka segin a faso la parce que ko ninnu ma nɔgɔn fala ye a ma nɔgɔn dɛ douane maaw k'olu ye makɔrɔni minɛ min ye ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ makɔrɔni pake fɔlɔ in kɔni n'o o minɛna sa dibolikaw fɛ a yera sa k'a fɔ ko kɔni ye pake 400 pake ba 400 ani 600 ba 4 ani 600 pake makɔrɔni u y'o de fɔlɔ minɛ Nungone ni ale ye douane ɲɛmaa ye dibolikaw fɛ yen a ko waleya in kɛra cogo min na sa olu kɔni tun bɛ sɛgɛsɛgɛli de la sɛgɛsɛgɛli min senfɛ sa sɛbɛn dɔ de nana olu ko wɔlɔfɔw ma ne ko aw ka nin sɛbɛn in wo a bɛ se ka a jɔnjɔn di anw ma an k'a jateminɛ wa o jateminɛli de la sa olu taara sɔrɔ sa Kidira poste la yen
min ye mina minnu kun fɔra ani document min n'a n'o bɔra wɔlɔfɔw fɛ yen a cɛ ka jan ko jɛgɛjalan ni baji o kɔfɛ tuguni mobili wɛrɛ fana fara tew o fana tun bɛ fɛ ka tɛmɛ 10 carton 10 ani 800 o de tun b'o fana kɔnɔ makɔrɔni na min ye douanelakaw ye u y'u bolo da o fana kan nin kalo in tile 13 o tɛ kununko ye sa wa ko nin bɛɛ lajɛlen minɛlen tuma min sɛbɛn minnu dalen d'u kan nɔnɔmugu dɔw ma don ni samara ye an taara sɔrɔ fura b'olu bolo ayi Konate ka mɔgɔ wa an bɛ taa san yɛlɛma yɔrɔ kɔni douane mɔgɔw kɔni i tɛmɛtɔw la sa ma nɔgɔn dɛ parce que bɛɛ bɛ fɛ ka baara kɛ ka se ka min ye sewa sɔrɔ ka se ka kunnawolo sɔrɔ ka se ka douane ɲɛmaaba k'ale kunnawolo n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate an yɛrɛ b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la baara ale kɛcogo ɲuman na an ka jamana kɔnɔ Sikasokaw fɛ denmisɛnninw olu kɛlen don k'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ko sifinw ka ɲɛta o baaraw bɛ sen na n'Ala sɔnna ma sini an na o ɲɛfɔ maaw ye min ye kajolokaw ye laadalatigiw tɔgɔla don olu y'o kɛnɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ a kɛra jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na cogo min na kajolo kɔnɔna na maakɔrɔw dugutigiw kabilatigiw min ye laadatigiw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye yaasa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u y'o danganamaya maaw ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni baro sigi kɛra sa min ye ne ko jari kɔrɔ de Kulukorokaw fana ye baro sigi kɛ jari kan ko violence basée sur le genre bon ne ye jari in kɔni kɛ an ka faamuya fala ye dɛ i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen mɛ n sɛbɛ la dɛ maliyɛnw u k'u ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna u k'a faamuya démocratie liberté d'expression ninnu ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛ ni mɔgɔw ye nin kɔrɔ dɔn k'a dɔn min don fɛn caman bɛ yen a fɔli bɛ dabila tubabukanw don an t'u kɔrɔw dɔn parce que n'a dagaden la don min e b'a fɔ k'a ka kɛ mais n'a damanden la don min e tɛ sɔn a ma bon minnu fana nana n'a ye olu fana nana n'a ye sira fɛ sira min na e yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la n ko don dɔ la ne ka cɛkɔrɔba de ko ne ma ne ko Mali kɛra bɛɛ jɛ fɛ ko bɛɛ ka jɛ fanga la ko yɔrɔ jumɛn ko bɛɛ tɛ jɛ dɛ ko bɛnkan de don a bɛ bɛn de fala ni dun y'a jate minɛ n ko b'an nɛgɛ de ko le pouvoir du peuple par le peuple peuple ye jɔn ye an ka ninnu fɛn ninnu ɲini k'u kɔrɔ dɔn bani n'an ye ninnu kɔrɔ dɔn sisan an bɛ fɛn caman faamuya an tɛ ɲɔgɔn sɛgɛn quoi parce que bi an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ kɛlen don mɔgɔ bɛ caman bɛ fɛ a ka bɛn ka olu de ma n'an taara Kulukoro olu ka violence faite au genre olu fana y'o baro sigi ko npogotigiw ko k'olu la kɔlɔsi n'Ala sɔnna ma sɔngɔw fana ko sisan o sera anw ma fala ye ko yugu sɔngɔ yɛlɛla yugu sɔngɔ yɛlɛla o ma ɲi dɛ anw don fini de y'o ye tɔw mana dɛsɛ min na an b'o de san da nɔgɔ na n'o sɔngɔ yɛlɛla o ma ɲi dɛ a lamɛn ka ɲɛ han pantalon min tun bɛ feere 150 o kɛra 400 ye complet minnu tun bɛ n'olu tun ye 800 ye o kɛra 1200 ye o kɔrɔ bali kɔni 15 tɛ bali sɔrɔ bi bali bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo non u ka nin a so ka nin ko in lajɛ on sont concernés nous maintenant n ka bɛna taa nɛnɛfiniw san de fala ye voilà lakanako ta na sira la bɔrɛ maa ma falen olu fana farala ɲɔgɔn kan ka baro sigi kɛ baro sigi min sa n'olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko lakanako ko u bɛna na u sen don la o ko bɛ se ka lajɛ cogo min Yorosokaw fɛ yen sɛnɛ i b'a dɔn ko ji ye kataba 4 kɛ zen olu fana ko sa n'a ma ɲɛ o kɔ olu ka minɛn minnu bɛ yen n'o y'u ka foragew ye olu ka larawuli contre-saison k'u k'a kan n'Ala sɔnna ma sini an n'o tɔ o lakali maaw bɛ se k'o faamuya cogo min na
an ka waati ale bɛ ka koronto ka se an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna bi ye 14 novembre ye fala ye 14 novembre a bɛnna an ka sɔrɔsiw donni ma Kidal anw yɛrɛ ye tako caman kɛ Kidal ni maaw m'a faamuya an bɛ fɛ ka min fɔ u k'a faamu fala ye yani an ka baro ka sigi a kan o ye k'a fɔ Mali i kun kɛra maliyɛn sugu sugu ye n'i bɛ taa Kidal i bɛ wari de bɔ pour que i ka lakana ka sabati o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye diɲɛ seleke naani mɔgɔ minnu k'u nana yan k'u nana anw dɛmɛ n'a bɛ f'o ma MINUSMA n'a tɔw san o san olu tun bɛ avion bila mɔgɔw ka bolo kan ka taga tagama anw ka drapeau kan o kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan bɛɛ y'o ye o ka tɛmɛ ka bɔ yen jɛkulu marafatigiw n'olu ko hali ni MINUSMA ko k'a bɛ taa ni n'olu ko min tɛ kɛ Kidal kɔnɔ i tɛ se ka o kɛ n hakili b'a la fanga dɔ tile an taara k'an bɛ taa drapeau la yɛrɛ Kidal gouvernorat kuru kɔnɔ fala ye u ye wari min fɔ a don a ka ca a ka bon hakili ma anw nana k'a sɔrɔ a ma se ka drapeau yɛlɛ gouvernorat la a ma se ka drapeau yɛlɛ a dun fɔlen don olu Nations Unies kelen fɛ ko Kidal ye Mali dɔ de ye walo Nations Unies yɛrɛ kuru kelen kɔnɔ an ka drapeau tɛ se ka yɛlɛ bon su in na an bɛna na babu sigi nin de kan an ye mɔgɔ fila wele u fila bɛ sira kɛnɛ kan o ka tɛmɛ ka bɔ yen fala ye farikolo ɲɛnajɛ Coupe d'Afrique sini Lansara Mali bɛ jouer a bɛ kɛ Mozambique n'an kɔni sera ka gagner o y'an qualifié Sénégal ni Burkina tun bɛ ka jouer su in na yan Bamako parce que Burkina ye Mali de sugandi k'a ka ballontanw kɛ yan fɔlɔ ta la mɔgɔw tun b'a faamuya Burkina ni minnu tun bɛ ka jouer olu tun ka retour bɛ kɛ donc Burkina fana y'a jateminɛ k'a fɔ yanni ale ka bɔ Côte d'Ivoire k'a bɛ na jouer yan o musaka ka ca kojugu o y'a to ye k'a kɛ nka bi Burkina gosira 1-0 hakili la fana k'a fɔ match tɔw bɛ sen na min ye sini sɔgɔma jaabi minnu sɔrɔla su in na ani sisan an na tila k'olu da maaw tulo kan vérificateur a ko fédération malienne de football ka 200 millions sara han a ma bali ne kɔni na Afrique du Sud fédération président o y'o fana minɛ yuruku yuruku ballontan wari a taar'o kɛ ka polisiw ta k'o kɛ ka gendarmew ta k'a yɛrɛ ka yɔrɔ lakana donc olu y'u ta minɛ k'o bila kaso la farafinna farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ fédération président ba yɛrɛ o ye Afrique du Sud ka de ye yɔrɔ cɛ o kɔni tɛna a to kaso la k'a bɛ Afrique du Sud fédération kɔni présidenya kɔni ɲini o yɔrɔ o tɛna na kɛ voilà donc nin de bɛ yen wagati in na fala ye ballontan ko in a fana ye wari sɔrɔ yɔrɔ dɔ de ye ɲɛmɔgɔw k'o dɔn wari de bɛ don a la wari de bɛ sɔrɔ a la jamana ka hakɛw kan ka tɔpɔtɔ anw minnu yɛrɛ bɛ ka sadubaw jɔ an tɛ se k'an ka farikolo ɲɛnajɛ ko to mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ta ye dɔrɔn ko ka wari de ɲini u yɛrɛ ye o tɛ se ka ɲɛ fo k'a ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min fana na transparence dɔɔnin bɛ yen quoi donc su in na an bɛ taa fan fɛ an ka miniti 30 dafara maa minnu bɛ yen n'olu welela an b'olu ladon. Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna na dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ ATT-Bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye
ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école Kalifa Franco Arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaliw laboratoire de santéw agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo kuma fɔlen kɔrɔ tɔ o ye dalamaga ye su in na an bɛna na baabu kɛ 14 novembre kan n'o ye wolomasiri tabaw olu doni ye Kidali mun bɛ se ka to maa hakili la ka kɛ ni nin don in ye an ye wele bila maa min ma sa mouvement de résistance ɲɛmaa ye n'o o ye Mohamed Traoré mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi la Isa Kane ale bɛ yan M5RFP o tɔgɔ la an b'an ka maa welelen filaw fo bonya kɔnɔna na u nana ka na an jaabi n'Ala sɔnna ma min ye baabu ye an n'a kɛ o hukumu fana kɔnɔna na Bill Insu. Kasim Kifo ka an filɛli jɛkulu ni an lamɛn jɛkulu ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma le co-débatteur Fane ka foli lase a yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ Kane ka foli lase a yɛrɛ fɛnɛ ma merci. Isa Insu. Kasim Insu. Ina nga wele jaabi a jara bismillah. A diyara ne yɛrɛ aw ka weleli diyara n ye bon je suis pas très fort en bambara mais on va se débrouiller quoi aw ka weleli diyara n ye n bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo k'an ko débatteur fana fo. Ayiwa o diyara ye Bill an b'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga a ye baara mun daminɛ 2021 a sinsinnen kun don min kan o ye ko ka yɛlɛma don mara kɛcogo la a taara sira caman fɛ sira minnu waati dɔw la ni maaw yɛrɛ kun siranna sabula ni tun y'a fɔ maa ye ko Mali kɔnɔ ko wolomasiri tabaw bɛna se ka don Kidali k'a sɔrɔ accord ma kɛ maa tun b'a fɔ ko i bɛ sogo la nka bi a kɛra tiɲɛ ye fo an ye san kelen sɔrɔ san kelen tɛmɛnen kɔfɛ sa maaw bɛ ka ɲininkali kɛ mun bɛ se ka kɛ ka sinsin kan an bɛ se ka mun to an kunkolo kɔnɔ mara yɛrɛ bɛ cogo di bi anw yɛrɛ bolo an ka ɲɛtaw ye jumɛn ye an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ an ye doni min kɛ AES kɔnɔna na
o bɛ se ka na ni mun ye ka fara an ka wolomasiri tabaw jamana saba wolomasiri tabaw ta kan an na an da don na bi su in na e yɛrɛ bolo min ye novembre kalo tile 14 ye a bɛ mun de yira e yɛrɛ la. D'abord Kassim, mun ye novembre kalo tile 14 ye a bɛ mun yira ne la ça me montre une date historique pour le Mali, une date historique pour l'Afrique. Parce que m'a fɔ ko pourquoi une date historique i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka kuma la wagati tɛmɛnen na a tun bɛ kɛ sigo de mɔgɔw bolo k'a fɔ ko Kidal bɛna se ka don Mali sagoya la fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni banbagaciw walew olu kɔkɔrɔmadonnibaga ye kɔkanmɔgɔw fɛ n'an m'olu wele ko les forces impérialistes, les forces d'occupation, les forces agressives ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an bɛ minnu wele ko les rebelles. Pourquoi an b'u wele ko les rebelles? Parce que mɔgɔ minnu ye wulikajɔ kɛ ka marifa ta ka ɲɛsin jamana ma ko fo ka jamana tila à travers certains accords par lesquels an bɛ se ka mun fɔ an ye accord d'Alger ko kuma fɔ. Mais au-delà même de l'accord d'Alger, il y a certains accords qui existaient aussi. An bɛ accord de coopération militaire ko kuma minnu bɛ fɔ o fana tun b'an ni tubabuw cɛ. Au-delà même de l'accord de coopération militaire, an bɛ se ka mun fɔ accord minnu kɛra ka tɛmɛ an b'olu wele ko le pacte national. Pacte national o fana yan'o fana tun cɛ accord de Tamaracet tun bɛ en 91. Ni accord damadɔw de sigira ɲɔgɔn kan objectif kelen pe dɔrɔn Mali tilali. N bɛ misali dɔ di. Mais o yɔrɔ la Mohamed an yɛrɛ y'an bolo don o la dɛ n'an sɔrɔ a kan k'an tilan an kan ka jateminɛ kɛ yala an k'an bolo don. Voilà, c'est parce que en tout cas akilina jagabo yananga bolo do a la ça trouvait que comme jamana marabaga ATT ala ka hinala aya fa un moment donné jamana tunga feken ko juku. Le pays était très très fragile. Le système avait fait de telle sorte que jamana yɛrɛ ma i mago don jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya quoi armée là quoi. Parce que la démilitarisation de l'armée a daminɛra accord de Tamaracet la pacte national le 12 avril 92, soit un an après l'accord de Tamaracet, au fana nana tɔ fara kan la démilitarisation de tous les septentrions maliens. Donc on en a droit là pendant 10 ans. K'a kɛ sababu ye an ka kɛlɛkɛminɛnw ka taa don a la k'an mago tɛ kɛlɛ la k'a kɛ sababu ye k'an ka kɛlɛkɛcɛw k'olu sama ka bɔ an ka jamana kɔrɔyanfanw fɛ. Donc quand vous faites que nous avons besoin de développement, nous n'avons pas besoin d'une armée. Ode nana ke Philippe Belebele, mu nana ke sababuye anga wolomatrice tabao armée bina kojuku. Donc le système a fait que le système impérialiste a fait que auquel wakati mna au clara kana ni programme ajustement structurel ko kuma u yefene tuguni kana do an kuna depuis à l'époque kaye ka fo kanga jamana nima comment dirais-je ame soro ke yoro muna ka olu privatiser. Donc kele bena binga wakati muna c'était qui est quoi, c'était qui était soit tu es obligé et ben alpha ya fa kuma la celi dola, soit tu es obligé d'accepter, soit il en est fini pour toi, il en est fini pour ton régime aussi. Aïwa, anye o famia isa nyiningali kelen do o ye ka fo 14 novembre ere bolo abe mu nye aye mu fale ere bolo a se ka ke mu nye bi na se ko fo mawye Kassim 14 novembre au kera domna anga armée de la Kidal. Bon, c'est vrai qu'on n'a pas trop le temps pour revenir sur l'histoire, mais domna armée de la Kidal n'est à l'atelier de partage des actions pour la journée de la souveraineté nationale. Il y avait plusieurs ministres là-bas au CICB. Ambora, c'était pour fêter la journée. Mais bon, j'ai quand même regretté que vous m'attendez dit surtout au Katemouka, parce que le ministre ou bête maintenant au fond. Donc, en plus, c'est qu'à Hakli Tomuna, à Benana, du même effet, rectification, parce que transition allait. Donc maintenant, il a fallu la rectification. Maintenant, M5 nana olila. M5 nali plan de Begake pour qu'il a le récupérer.
pour que ka militaire ka moral seguma pour que ka anga plan de transition la gestion il y a les assises ka anye fin déroulé sangli following pour que kulu bege 14 novembre yanga objectif au-delà. C'est pour ça que ni là tout était concentré pour qu'anga do Kidal parce que malien tu sais qu'à fond ko ba ko gelabi jamana ko abu wulika joke kawma nyini ka norme parce que ali ibe gaire ni ajetemne malien girna ka ta famba pour ka nord de donc 14 novembre est fin bas de Ambolo, c'est un très grand symbole et fin chamani bala kuma manata ɲɛfɛ an bɛna se ka fɛn minnu fɔ an ye aki minnu sɔrɔ a la fo bi. Bill san kelen tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ waleyaw caman kɛra i n'a fɔ Isa bɔra k'a da don mun na sisan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a bɛ se k'a lasinsin ni mun ye parce que bi yɔrɔ minɛli tɛ nka yɔrɔ marali de don. Kosɛbɛ i y'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ minɛli gɛlɛyara mais yɔrɔ nana minɛ parce que yɛlɛma caman nana don kow la jamana kɔnɔdenw ka laɲini kɔnɔla la armée d'abord a dotera armée dotée a ye kɛlɛ caman kɛ kasi n bɛ fɛn dɔ fɔ an lamɛnjɛkulu ɲɛna fɛn dɔ ye Mali sɔrɔ o kilancɛ ye jamana dɔw sɔrɔ a kɛra sababu ye ko jamanaw tila quoi parce que a ka kan ka nin fɛn in fɔ quoi parce que système dɔw bɛ yen nɔ Mali sera ka bɔ a kɔnɔ grâce à la résilience de la population malienne et grâce au professionnalisme de l'armée malienne à tous les niveaux. Résilience de la population malienne parce que an y'a dɔn k'an bɛ fɛn mun fɛ quoi n'i y'a dɔn k'i bɛ fɛn mun fɛ a ka kan i k'o gɛlɛya kun quoi o gɛlɛya kunni fɛnɛ o tɛ fɛn k'i la quoi o de objectif la libération de Kidal qui était sur le jour de l'impérialisme quoi maa minnu tun bɛ yen nɔ bɛɛ b'a dɔn u disi dalen tun don u jigi dalen tun don fɛn min kan fɛn gɛlɛmanba don mais maintenant Kidal minɛlen mun bɛ se ka kɛ aspect damadɔ bɛ yen nɔ mun de kɛra sababu ye jamana in donna janfa kɔnɔla la jamana in kana segin ka don janfa kɔnɔla la o aspect fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ Bamakokaw ni mun ka kan Kidalikaw fɛnɛ ni o ka kan o ka kɛ Kidal Gawukaw ni mun ka kan Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka dɔn k'a fɔ ko jamana in ye jamanaba kelen de bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye kelen o fɛnɛ o ka accordé bɛɛ lajɛlen. La deuxième des choses, il va y avoir Kidal minɛlen mɔgɔ caman sɔnna ka kɛlɛkɛminɛnw bila fɛlɛ ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka segin ka na au rang des forces armées maliennes mɔgɔ caman sɔnna fɛnɛ ka bɔ nin waleya ninnu kɔnɔna la an bɛ miirina mun kɛ au nom du mouvement pour la résistance citoyenne o de ye k'a fɔ adopter ce système de réinsertion et de rééducation minnu bɛ yen nɔ ni u fanga t'u la ou bien n'u banalen don sisan nɔ kɛlɛ kɔnɔla la ka se ka olu réinsérer société kɔnɔla la cogo min na dɔ wɛrɛ fana ye jumɛn tuguni Kidal minɛlen an fɛ de faire tout pour que jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ jamana ko la quoi c'est-à-dire à tous les niveaux fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu ko bɔ ko ka MINUSMA to an fɛ yan nɔ MINUSMA talen an nana chômage kɔnɔla la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ an kan ka fara ɲɔgɔn kan wa o baara fɛnɛ o kɛlɛ bɛ ka kɛ armée fɛ cogo min na o fɛnɛ waleya kan ka ye anw minnu bɛ plateau sanfɛ an ka fɔta n'an ka kɛtaw wa jamana marabaga minnu fɛnɛ bɛ à tous les niveaux olu ka fɔta n'u ka kɛtaw de kan ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ne bolo ni o kɛra partenariat mun fɛnɛ bɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la on a parlé des trois points les trois niveaux de partenariat à savoir le respect de la souveraineté du Mali, le respect des choix stratégiques élaborés par les Mali et le respect des intérêts vitaux du peuple malien. O hakilina saba mun bɛ yen nɔ Kasim ni o sera ka don ba la sisan nɔ ko waleya ne bolo k'a fɔ an bɛ laɲini fɛn fɛn nɔfɛ c'est vrai gɛlɛya bɛ sen na an kana ɲinɛ o kɔ gɛlɛyaw bɛ yen nɔ mais grâce à la résilience du peuple malien an bɛ laɲini mun de nɔfɛ an bɛ se k'an sago sɔrɔ cogo min na. Ayiwa Isa an b'a dɔn k'a fɔ kabini 14 novembre kɛra n'i ye parti politique n'i ye groupe ka
communiqué fɛn fɛn ta u b'a fɔ ko an k'an teliya jamana yɛrɛ ka ye bɛ ye ni fɛn minnu ye jamana bɛ lakodɔn ni fɛn minnu olu ka segin joona min a b'a fɔ ma nanzarakan na service sociaux de base olu ka segin ka taga yɔrɔ ninnu na bi san kelen tɛmɛnen kɔfɛ o ko bɛ cogo di. Bon yanni n ka n da don o la n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ mon co-débatteur a bɛ ka a fɔ ko armée dotera fɛn ka segin une bonne gestion, c'est-à-dire mɔgɔw kana ɲinɛ fɛn dɔ kɔ quoi. Transition yɛrɛ nalen bɛɛ y'a dɔn ko transition kɛra phase 2 de phase fɔlɔ pourquoi o ma ɲɛ mɔgɔw kan k'o question poser u yɛrɛ kun parce que phase 2nan de ɲɛna o ɲɛna après il y a eu des difficultés maintenant o ɲɛna qu'est-ce qui s'est passé parce que nin bɛɛ la ressources humaines ko problème de bɛ Mali la mɔgɔninfin minnu bɛ se u ka baara la ani n'u tɛ bila u ka baaraw la o ko de bɛ Mali la mais mɔgɔw t'u da mɔgɔw la hali wula in na c'est ce que je voulais dire mais u ye question tigɛ o ko tenter mɔgɔw bolo non j'allais le dire aux différents ministres parce que problème foyi t'en dans la note malien c'est un génie comme les blancs mɔgɔw bɛ mun ye mais il faudrait qu'il y ait condition de créer k'a ka ingéniosité bɔ kɛnɛ ma maintenant ni aw nana n'aw ma soit n'aw ma ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ta ou bien n'aw ye ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ta n'o ma se ka choix dɔ kɛ a ka casting man ɲi k'o tɛ taa ɲɛ maintenant an nalen le 24 mai 2021 rectification kɛlen mɔgɔ de nana qui est docteur Choguel Kokala Maïga qui a amené un nouveau paradigme politique a leadership bɛɛ de falen parce que fɛn dɔw bɛ yen ne tɛ na n da don a la yan su mun na yɛrɛ u nana nɔfɛ minnu kuma fɔra mais ne b'a dɔn yɛlɛmali base ye olu de donc ni yɛlɛmali kɛra fo hadamadenw k'u jɔ de maintenant la première année de la rectification acquis dɔw kɛra parce que ni aw sɔnna ko bon nin plan bɛ n bolo aw tugura o plan kɔ fɛn dɔw bɛ ɲɛ o de ɲɛna o ka jamanadenw tugu an kɔ ka na ni légitimité traditionnelle ye ka pouvoir bila au centre du peuple ni bɛɛ kɛra rectification de kɔnɔ wa ni de y'a to le peuple est devenu résilient ni de y'a to le peuple commence à comprendre a bɛ fɔ ko attribut fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ k'a tun tɛ peuple la o tɛ o fo mɔgɔ de ka na mun b'a lawuli k'a yira mɔgɔw la nin sira de bɛ taa nin de bɛ kɛ tan k'a yira mɔgɔw yɛrɛ la bon aw hakili la ko aw tɛ se ka balo ni faransi tɛ aw bɛ balo ka sɔrɔ faransi tɛ fo fɛn ninnu de ka kɛ pour que peuple k'a jɔ hadamaden tɛ se ka kɛ dɔrɔn k'i bɛ na dɔrɔn a bɛ girin ka sɔn i ka fɛn bɛɛ ma f'a ka faamu de o bon faamali bugɔli t'a kɛ fɛn wɛrɛ t'a kɛ f'a hakili de ka sɔn donc f'i ka fɛn dɔw de yira a la mun b'a la sɔn o fɛn ninnu de kɛra pour que an ka se fo yan maintenant Kidal libéré il y a des défis énormes an da bɛna bon ne yɛrɛ bɔra an da bɛna se o yɔrɔ ma parce que défi énorme tɛ fɛn wɛrɛ ye du moment où on a la première priorité o ye sécurité wari caman bɛ don sécurité la ça veut dire que minnu bilala place la aw kan ka baara de kɛ pour que wari bɛ don cogo min na o ka se ka don ten c'est comme Oulana, j'allais parler de ça parce que le ministre des Finances était là-bas mais il faut que le secteur économique de fonctionner avec mesure de hauteur. Je suis d'accord que le Mali est en train de vivre depuis 2020 jusqu'à aujourd'hui sur fonds propres mais ça ne veut pas dire d'occulter le fait que en ce qui est Djamanka mais à Medelila au de manga keo donc fait mon ben au là faut faire une la ben kasigi et en plus ni mon obé nous te do au fin sur la fait à bout bon parce qu'en réalité non t'es non t'es droit jo mur là quoi donc les acquis les services sociaux de base là au lieu de se kata warko war fana faka dondi bon je suis très ravi Oulaina a moufo il est rentré dans des détails qu'au plan de ministre des Finances qu'au plan de Bambolo a plan qu'on a déroulé mais ce qui a fait que parce que c'est un plan sur 40 ans alors comment fait bon niveau transition c'est vrai qu'il y a des plans sur 20 ans sur 60 ans sur 100 ans mais aucun plan d'urgence ou de quai Mumba parce que la majorité silencieuse là information foutue de clos là comment bena ou bien fallait nous donc fait moment nanoué au bout de six ni mo fara samo ni na fait beko ni mo ko on a droit ou bien na ka nyuma beko donc
ne bolo o taabolo ninnu de kan ka kɛ des mesures d'urgence mun b'a to sisan mɔgɔw bɛ ɲina kɔngɔ kɔ mɔgɔw bɛ ɲina kurantigɛ kɔ mɔgɔw bɛ ɲina problème tɔ ninnu kɔ en ce moment les autorités même seront tranquilles pour que ka se k'u ka taacogo sira u da ka ɲɛ quoi. Ayiwa i y'ala taa an ka baro fan filanan ka sɔrɔ an ma tila fan fɔlɔ la mais services sociaux Kidal a bɛ cogo di bi. Bon, services sociaux Kidal, moi je n'ai pas été à Kidal, mais les communications que moi je suis, oye, Djamana ka communication, Niabala, Halibi 14 novembre, à Faraka Fitera Kidal, Mou Karabian, Kore Kerai. Donc, au Koroko, à Djiga, Bené Kafokoni, Halni, Mangambe Kidal, Dougoumisenouna, Kidal, Dougou, fin Beka Pomoya, avec eux. Parce que, ils ont même le ministre de l'administration territoriale, le porte-parole du gouvernement, ils ont déployé. Général de division. Voilà, général de division Ablaye Maïga. Ils ont déployé les premiers enseignants là-bas. Bon. Donc, ça veut dire que c'est une société basée Bekata. Donc, mais fin d'obé, il faut qu'à parce que le peuple qui a attentif, fin d'obé, c'est qu'il s'entend avec un colon. Mais fin d'obé, au lieu de l'école. Voilà. Bill. A b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna k'u sɔgɔlen don janni na bi su in na an kɛlen don ka baabu dayɛlɛ baabu min ni o ye Kidal donni o san kelen kɔnɔna na mun bɛ se ka to mɔgɔw hakili la an ka baabu bɛ tali kɛ o la Mohamed Traoré Bill ale bɛ yan ka taa se Isa Kane ma yaasa ka se k'aw lafaamuya Bill a kun ka di n ye nin yɔrɔ in na parce que services sociaux in kuma cayara n'i ye parti politique ta hali aw yɛrɛ groupe bɛɛ lajɛlen kun ko wagati dɔ la dugu minɛli cɛ mais dugu marali faut que fanga ka fɛnw ka ye an kɔni bɛ min ye kosɛbɛ o ye wolomasiri tabaw ye an bɛ gardiw ye an bɛ policiers ye an ye gendarmes ye an ye armée yɛrɛ ye fo bi in na yɛrɛ il y a un général de brigade qui est à Kidal o ye chef d'état-major yɛrɛ ye Kidal yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na wolosɛbɛnko ni fɛn tɔw dɔgɔtɔrɔsoko ni jiko ni kuranko olu bɛ cogo di e yɛrɛ bolo bi. D'accord, n bɛna n da don o la k'o fɔ après n bɛna rectification là, si vraiment vous m'autorisez. Kidal, nous, en tant que mouvement pour la résistance citoyenne, nous sommes à Kidal. On peut dire que c'est l'un des mouvements les plus actifs à Kidal. Mouvement pour la résistance citoyenne. Nous Kidal quoi. Mais quand on plateau de kan quoi o clubé na quoi moi la kana ko be Kidal bi alhamdulillah moi kalanko o be Kidal bi alhamdulillah moi docteur Sokoy o baro be Kidal bibina folo mo to me sranere ka boku jo jabarani na ka fo ko moi j'appartiens à tel mouvement ou bien j'appartiens à tel parti politique a tunte kuinare muso mɔgɔw tun tɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka darajɛli yɛrɛ kɛ mais bi an ka musow bɛ Kidal u bɛ furanin kɛ u b'a fɛngɛ u ni gamu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ils ont participé aux activités même aujourd'hui mais ko kelen dɔrɔn de bɛ Kidal mun ka gɛlɛn dɔɔni an bɛ kibaruya mun sɔrɔ yen nɔ bi o ye musaka yɛlɛmaliko ye o kɔni o gɛlɛya bɛ Kidal ya o bɛ yen nɔ ani wari sɔrɔli fɛnɛ quoi o ka musaka wa banque tɛ yen nɔ wari ko ka gɛlɛn yen an bɛ yɔrɔ min na liquidité ko ka gɛlɛn u bɛ mun fɔ an ɲɛna an ka maa minnu bɛ yen liquidité ko ka gɛlɛn Kidal an bɛ yɔrɔ min na bi o ye gɛlɛya belebele parce que banque tɛ yen caisse d'épargne tɛ yen service yɛrɛ fɛn fɛn bɛ musaka ko fɛ baara kɛ olu si tɛ dugu kɔnɔ olu si tɛ dugu kɔnɔ f'i ka taa Gawo ou bien ni maa mun bɛ taa Gawo sisan nɔ n'i y'o ci sisan nɔ donc o nana kɛ sababu ye baloko gɛlɛya bɛ Kidal i y'a faamuya donc o gɛlɛya ninnu bɛ yen nɔ mais avec an ka rencontre ani autorité dɔw cɛ an fɛnɛ u tulola sɔmi k'a fɔ nin bɛ Kidal mais ce qui est sûr u y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ wagati bɛɛ lajɛlen fɛnɛ la balo fɛnɛ bɛ bɔ Gawoyanfanw fɛ ka na quoi pour que ka se ka camion bɛ sira kan kɛ sira kan ka approvisionnement kɛ à la longueur des journées donc u bɛ ka wuli ka jɔ de kɛ mun ye banque ko ni Orange Money ko ni fɛnw caman ye olu bɛ se ka sigi sen kan yen nɔ Kidal parce que Kidal tun bɛ cogo min na fɔlɔ a bɛ n'a fɔ Kidal tun kɛlen don a jamana de ye jamana kɔnɔ quoi wa jamana mun de tun don
a tout talent en otage par quelques familles, sinon 2 familles seulement. Nous ko commun on est mais que dugu kono la. Faut que piscosi est créé à dugu don est kuna. Ndara la kaba. Non, ali armée donnée Kidal Tumadala. Armée donnée Kidal Tumadala, anga coordinatrice be Kidal. A toko ko Aguishatu Yatara. Obe Kidal. Ayi kanto ko folo mo demsanu ne tumina ta do I an ini unu chedale kamuso mine katane mun kadu ba kala wesingana. Balabla ou bien obitini chedale sur wata mugu chela. Atungelo no ka fado olula kwa. Mais armée baraba munkeni, c'est pour cette raison que j'ai dit que le professionnalisme de l'armée face à tous ces complots internes, à tous ces complots internationaux là, mieux font mon kama Kassim. Parce que l'armée malienne est la seule armée ne mundonga samugan labaina la plus professionnelle dans la lutte contre le terrorisme. Parce que l'armée malienne ne terrorisme ko keleke pratiquement sans coalition. Il était terroriste ko kele Kassim. Djé Djamana s'ils ne sont pas en coalition. Ni Atarajatim, Afghanistan, ni Irak, ils viennent en coalition sous la coupole Amemou Ereuleko, les bras armés des Nations Unies. Donc, aux armées Kélé, au Kéléla, en même temps avec recrutement. Aux armées Kélé, au Kéléla, en même temps avec un terroriste civil. C'est très très difficile. Il faut reconnaître le professionnalisme de l'armée. Ou aux armées Kélé, en même temps, ils sont en train de gagner le terrain. Mais l'armée a professionnalisme, il faut que mais maintenant, Yorokidal connaît Dona Mali Sagoya Doutita là. C'est vrai. Voilà. Amba Biski n'aura pas yéno. Mais pour ce qui concerne Jamanako et leadership code quoi. Ni yoro la ame assimine foko jugu quoi. Wallahi faso jama kangi jo. C'est-à-dire à chaque année Kidal libération ko kuma be fo, que ce soit les services publics, parapublics, privés, partout au Mali, m'ro kan a 5 minutes d'observation la première des choses tous ceux qui sont tombés pour la libération du Mali, civils et militaires. La deuxième des choses, un grand remerciement, une reconnaissance du leader Assimi Goïta. Parce qu'avec le leadership, Kadam ne Shogel là, Kadam ne ministre Fena, c'est sous son leadership. Ou Beba le Barala, parce que rectification est tient, mais Shogel be Barakane Assimi le leadership. Sinon, Shogel est Ibeka Clé. Il a travaillé sur le leadership de Ibeka. Mais un Shogel autant de Ibeka et un Shogel autant de Assimi, il va faut que Armadine Kolonte. Ou va ira de Kafoko Djamanako est leader de quoi. Avec Kokoke, c'est sous le leadership, la directive de Assimi Goïta. À la télé Nations Unies, ko président attitude de dama. Président ko combat de ye tchemu ye tchejole ye ma kalani ibe Djamana don. Aklina mo me Djamana kono don kuna no ya nga libération no ya nga souveraineté. Et kata kuma dron. En aller à ko président aller blatra kuma mon fort. C'est sous le leadership du président. Donc on doit reconnaître cette valeur là. Et Shogel Kokala Maïga, c'est quelqu'un qui s'est sacrifié aussi pour les Mali au temps de Assimi Goïta. Il faut le reconnaître quoi. Parce que éveil de conscience mounou fenabe, élément de langage mounou be, asira ko don jamano kono don de sukuna quoi. Car éveil de conscience nati, ça a été une complémentarité. Il faut le reconnaître, ça a été une complémentarité. C'est pour dire que rectification, certes, mais sous le leadership, parce que rectification fait nana, Assimi tu n'es président. Assimi nana fait quoi de какой président. Quand Bob Fla taranyo fait. Ah Fla de taranyo fait quoi quand Bob banda au cas janfa jugu kon la ni tu vas bouillir quand au collier mon sera banda là en quelques mois comment sera kalolovla kalolovla sera kalolovla mon sera sangolovla. Donc c'est pour dire que gela obé mais on l'espère que kafoni gela nous bela jelen kofe. Parce qu'il n'y a aucune nation dans le monde entier, à un moment donné de son histoire, si une génération ne s'est pas sacrifiée pour le bonheur des générations futures. Assimi Yarabe Segoga Kumabe, ko mentalité ko demson beka bla kuna,
k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw de bɛ magɛn kɛ pour que dɔw ka se ka lafiya sɔrɔ Isa o bɛna na nin ye i fan fɛ parce que ni Kidali fɔra dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ Kidali dugu kɔnɔna de ye Kidali lamini bɛ yen Anefisi kɛlɛ kɛra Agɛlɔ kɛlɛ kɛra Tesalit kɛlɛ kɛra hali bi o yɔrɔ ninnu fana na armée taalen n'o ye mɔgɔw sigilen n'o ye kibaruya jumɛn bɛ olu yɔrɔ ninnu fana na parce que o fana ni lafiya ka kan. Bon, kibaruya mun bɛ ça c'est un peu partout sur le territoire. En fait, armée bɛɛ bɛ armée fo i ɲinɛna kɔ i ma ɲinɛ kɔ bɛɛ bɛ armée fo. Sirabada ji don. Voilà. I taatɔ min min i segintɔ b'i min. Très bien. Mais fɛn dɔ de bɛ yen f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye quoi. C'est-à-dire il y a pas matière à polémiquer mais ni kow bɛ ka taa sira min fɛ an ye acteur minnu ye an kan ka tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye. Après la première année de la rectification, aujourd'hui, et journaliste, toi, tu te rends très bien compte des difficultés qu'il y a aujourd'hui. Aux difficultés, nous t'aiderons parce que, bon, j'ai la bonne foi, mais fait qu'un baranque, même filade, hôtel, à Dobé, c'est fait sciemment. Ça, c'est pas la peine, parce qu'en des transitions, c'est pas la peine de document, mais à Dobé, c'est fait sciemment. En gros, aujourd'hui, tout ce qui est fait, c'est fait sous le leadership de Assimi. Ça, les gens le savent. Mais il y a des choses, par exemple, la plénitude de la fonction primatoriale. Bébadon au Premier ministre Bolobio. Tu veux dire? Non, le Premier ministre n'a pas la plénitude de ses fonctions. Ça, tout le monde le sait. Ebadon, Nebadon, Alebadon. Alebadon. Non, Bébadon, moi, t'as fait. Fin de l'obétaké. Et qu'on m'a n'a qu'à normalement premier ministre est en mais il va y avec quel premier ministre est à Kalama. Au Misalia Dobé. Par exemple, est-ce que aujourd'hui l'alliance des États du Sahel a conception voilà, entre les deux premiers ministres du Mali et du Burkina, les premiers acteurs, mais il n'y a même pas de comité AES au Mali. Ça, c'est pas mais est-ce que Job m'a fait nos présidents? Oui, ça c'est... Non, il va comité national. Comité national, il va au lieu de faire mon c'est normal que vous l'ayez parce que Ninema Ika Bara Dimasha, je suis obligé qu'à séance de rattrapage ou quoi. Au yoro de Benani faire nuit. Par exemple, en Atal, Kouranko est là. BAME, sur les réseaux sociaux, le Premier ministre dit Ambekada président. Une première institution au Mali ne peut pas être présidente d'une commission énergétique. Donc, en au fin de là, c'est-à-dire, aujourd'hui, moi je suis du M5. Et Ningogo a élément Tchamantene Bolos, mais ce n'est pas la peine parce que je suis sur un plateau de tout dévoiler. Mais chacun doit être remis dans ses fonctions de façon pleine. Pour que sinon, erreur de l'unifant de l'Obékake, c'est pas parce que mon rôle est c'est parce que mon rôle de l'Obékake, des problèmes. Comme je t'ai dit au début, on a un véritable problème de ressources humaines. Moi, je suis d'accord que peut-être formation est là. On n'a pas de gens très bien formés en grand nombre. Mais il y a le côté culturel aussi. Les gens n'en parlent pas souvent. En la culture, il y a là. En même temps, son fin de mois. Mon budget, on a professionnalisme. Mais il faut qu'on ait le fin de d'abla. Barala. Béré. Et ne est pas la tanière. Hal ni tene ka mogoy. Et quand on blaye. Parce que aujourd'hui, pourquoi on est venu faire une beffo? Parce que, pardon, et tout le monde l'a entendu, il y a le meeting du 16 novembre, le Premier ministre a parlé de clarification. Il va remonter dans le gazon. Clarification, ça veut dire qu'il y a des gens qui ne sont pas clairs. Mais Issa, est-ce que le Premier ministre a un meeting, un fanga fando be abolo foite ani président ni ngonche mimba balika kuma non mais est-ce que ale kanga ni ko be mbeda fana kankana o wala ka kuma be beda teo e ma fam ni ko yemuye il y a une question de stratégie quand tu es en partenariat avec quelqu'un ni ebe diala ça ne te seka afokombe ikele
pour que Barakake, ou bien Ambe Faradi, ou bien Ambe Ben. Maintenant, Benina, on va que Tchoukoudi pour que Gaben. Peut-être que Beni, te Eka Koeme, Neka Kodo, ou la nebe mounou, faux niveau de là. Ni niveau mon année à l'ontésica mounou, au niveau là, Ambe Tchari. Mais, clarification, quand il dit clarification, il dit tous les acteurs, Ama Morobo Morola. Oui, mais clarification, c'est ça. Ne me fais pas de femmes, on est bien à clarifier. Mais il y a même des gens qui sont dans la transition qui doivent se clarifier. Tu vois, il y a John. Non, on a le Baudouin, il n'a pas cité de nom. Mais il y a des acteurs. Parce que, entre mes familles, Premier ministre, ni est un tailleur jaire, un atadra, ayasi kono. Un bébé bega qui va la calmer. Ne m'a Premier ministre, ayasi jamana sabana ko be bok kuma ka meeting ke ne minye premier ministre be journal sou wele ou be conférence de presse ke ñoy Burkina ñoy Niger mais premier ministre ye ou buka carnet d'adresse bla en jeu ou be wuli ou ta partenaire ou démarcher ou bena mais kuma meeting kuma ni est-ce que au fana ka premier ministre fana na ini présent mi kuma bawche femme bawche bonya ni femme ba awni ñogonche mais fait go de famille isa il be fait ko mu famu il n'y a la premier ministre là. Mais il y a un fait. Et le premier ministre Djoumaye, quand il y a comme ce que le doigt mal la Tchoumna, a essayé de nous ko ou quoi présent bateau à il n'a pas de droit à Djoumaye. Mais imagine, Taïrouba, ça c'est un nom que je cite. Lui, il a brûlé le livre de Choguel au CICB. Ça c'est un fait. On a rapporté lié. O te ka garunda mogola o te foi beyoye o kofe amani Ablaye Maïga ye à aéroport là tout on Ablaye Maïga bora yefa o lecture ye e bolo mundi parce qu'en fin de faut quoi il y a un moment où c'est-à-dire les choses qui sautent aux yeux là amassé et ka fo kibe idogo ka fo bien fait vrai les autorités voilà on a autorité Kata Hashimi qui est notre président jusqu'à Ablaye Maïga. Aou te se ka fait encourager Moumbeta Aou Douala, surtout le premier ministre au contrôle là, au Tchikagao. Et manifestement au Rikarao. Ça c'est un seul exemple. Exemple, donc, fin mundo, soit en fait, soit en fait. Donc, mouna les 16 boili rebnaka, abnaka kunjumengama, mouna. Bon, c'est la même chose que pour la commémoration de l'an 1. Parce que le billet le 14 juillet, il y a les petites manifestations, mais comme c'est un jour férié, et la clarification, c'est les deux thèmes. Parce que la clarification, c'est très important dans le cheminement de la transition. Parce que, Bébadon, à Fora, la transition, à Méoromi, il faut qu'on ait 3D, le troisième D, là, qui est le développement, Fangata Okono. Aujourd'hui, Bébadon, Malion, nous tenons qu'à. Bon, je ne sais pas quel est le terme approprié, tellement que c'est le même rôle là. Fanga fin de le sigi, Moumbe Noura Dake Moroy. Mais moi, le Premier ministre a parlé. Allez, les gens qui ont dit que Ola, allez, les marins Moroye, allez, les gens qui ont ministre ou Korokafo Bi, a eu les Kaojo, a quand on a fait une femme de Zamana Nafa. Oui, mais. Comment est-ce que Zamana Dombo Gat de Gungono? Parce que le ministre Beba Lega Yamara Konogono. Bon, ça c'est politique. Parfois, Beba Yamara Kono. Ça, c'est politique. Et tu es en train de poser une question de journaliste. Parce que Nico, peut-être qu'il y a un fait de droit là, mais. D'accord, mais mon frère. Ni premier ministre ici, il avait tout le pouvoir de premier ministre. Bitan sur là. Donc, Koroko, qu'il a donné Sangele Hukumu Konana. Meeting ba aw bolo ametla ka sey kana o meeting ka pour que mo ga seko famia amume kidal na kerefe lawla mi nye fere munu fana tikele no ulugo ko meeting bula aw fana bana mun labe d'abord Kassim yani ki ka ngali jabi camarade Issa aka la célibé kané Dabali Banko jugun quoi en toute sincérité aka la célibé kané Dabali Ban Nakoko, on va kalama ko la plénitude de la fonction du premier ministre Kota Bolo. Ne fait gaffe au Bamanangana quoi, la plénitude de la fonction du premier ministre. Par exemple, premier ministre c'est lui le chef du gouvernement. Oui. C'est lui le chef de la haute administration. Toute l'administration
allez de Kangabé nommé, allez de Kangabé Wouli. Mais depuis qu'il est venu, il a nommé une seule personne. Après, nos partenaires militaires, il n'a plus nommé quelqu'un d'autre. Ça, il le dit sur les plateaux et bon, calmement. Donc, ça veut dire qu'il n'a pas le pouvoir de gérer l'administration. D'accord. Ça, c'est très clair. Moi, j'ai compris. Ne vais faire un balmaké comme mon femme Kassim. Mali Magoté ni na merom na bibina. Parce que Chogal be premier ministre là, il y a combien d'années? Depuis, il y a 2 ans, sur Nakachani. 3 ans. 3 ans. Sans savoir. Avec premier ministre là, sans savoir. Nimbara Ubega mon fond, Nindam Nera Bida. Le Mali est dans une situation exceptionnelle. Il faut des mesures exceptionnelles. Ces mesures exceptionnelles, c'est quoi? Mogobe seka, Mishibakoro beseka julto ala kanono di quoi. Parce que munga geleni ni bela jelen, oye jamana mu ni bambulo ni quoi. Anka nga fere fasku beke ka jamana ni sauver. Et au-delà de ça, Premier ministre Kelente manque mogo feo. Ali Asimi rebe manque. Ambaye mogobe bo, ube ali premier président manque. Il y a Ablaï Maïga mon foni. Il faut toujours trouver il faut trouver un alibi quoi. Il y a d'autres qui katika ko turu tagada au Congo. Premier ministre était d'orade aka haketo. Premier ministre est chef du gouvernement. Billahi Kassim. Allez avec mon foni au lieu tient quoi. La démission du premier ministre là, ça ne doit pas attendre. Ni jamana codé donc quoi. Premier ministre quand a démissionné de Kafombe, démissionné c'est parce que en toute sincérité baramuna dile no nema ukele no kafo ko zunzan bataye komo ngani komo bora ko zunzan baki dugo o kama jamana ko kama nebe walan same wole do ni ote ko premier ministre be ka to premier ministre la isabe ga mon fone ne ta cautionné. La deuxième des choses, Premier ministre qui a taboulo mounumeke. Par ailleurs, moi je déplore certains. Parce que Neba Keba, comme le Premier ministre est en train d'abandonner la transition en plein vol. Les mots qui viennent de lui-même. Nibe Djakulu Konola, il y a parfois des devoirs de réserve. Djakulu Konola te se ka ke ko kumabeka kadi togo munaka ka keten togo la quoi. Oka gelenko djugu surtout que Mali be situation mu Konola la. Mali be situation d'instabilité de Konola la. Aux situations d'instabilité konola la anga keta nanga fota bela jelinga nga ke ba fo kum ya finya nanga kuma damne la tugumna basigi be sekana jamana konola la tugumna mais ame wakati muna bi uko ko rabo ko la clarification ko ka boka ko be tugo di mo ko clarifier jone bi clarifier an jamana kono don konte ni galea te fly kelen woni me jamana kono don kan jamana kono donc on torole no ka ce niveau de là en bas donc à fond allez moi premier ministre allez de ka wuliga jok fanga kanga bunya pour que de ko mo jamana kono donc o de ko be wuli to ko muna o ya le ka baradi mais ko ka ta clarification mo ne be clarifier allez bena finge mo no me ka clarification ko kuma fo o lu bena fo de ko mo c'est-à-dire ne be ka mo famia c'est une fuite en avant Togodi mais ndesera ko koro responsabilité mun dirama ndesera kono meta aturu takada karsakun o de don notre béal jelinga responsabilité c'est très clair. Ablaye Maïga il est ministre de l'administration territoriale, c'est un département politique. Est-ce qu'Ablaye Maïga be ce qui banco moko doko politique moko do ou association moko doko kabe fait qu'Ablaye Maïga kabi banga atigé reçoit atese qui bang en ressort parce qu'avec poste politique de Konala dans le gouvernement qui est le ministère de l'administration territoriale. Donc à Foko do Foko oni karsayira mais ngo okunu o de fenani premier ministre tu minyo ngombolo Taruba toko mun fora kan net nte fega toko fo Taruba toko mun fora ni atunta fo ka le premier ministre ga mogodia kuma jumeme Taruba tunta kuma ere fo ka le premier ministre kelen ka sangorota. Mais bini kodo dona oni ɲɔgɔn cɛla la ne bolo o ko kan ka glani akili de quoi. Mais kana oni doye sini photo la k'i bɛ taa ka t'o tigilamɔgɔ fɛnɛ kɛlɛ en ce moment jamana ko tɛ kɛ ko in kɔnɔ quoi a bɛ kɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de quoi. Moi je pense que an ka segin an kɔ tuguni pour que ka jamana in bila sanfɛla la tuguni. Clarification kun tɛ wa? Clarification kun tɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ jamana fara ɲɔgɔn kan mun bɛ na kɛ mouvement mun bɛ na kɛ nin ko le 16
au minimum an bɛɛ bɛ Mali de kɔnɔla la nɔ Kasim mɔgɔ kelen o kelen bɛ nin kɔnɔla la n'a b'a ka base mobiliser 300,000 francs 400,000 francs 500,000 francs ne bɛ d'a ma ka mɔgɔw wele ka taa ka mɔgɔw wele ka taa munna ko clarification bɛ yen nɔ pour que ka se ka tesɔngɔ di mɔgɔw ma kɛ mɔgɔw bɛ wele o de kama mɔgɔw tɛ t'u yɛrɛ ye de cɛ gɛlɛya mun bɛ mɔgɔw kan jɔn de bɛ fɔ k'i bɛ 200 don essence la Kasim ko k'a fɔ ko ka taa clarification kuma lamɛn ne bɛ se ka 200 d'e ma bi yan ne tɛ se k'a d'i ma ne b'o don essence la cogo di n ka denbaya bɛ yen nɔ n kan ka o dayirimɛ nɔgɔya ni o ye ko n bɛ taa 400 kɛ essence ko k'a fɔ ko ka taa kuma dɔ lamɛn a tɛ ɲa ci la foyi lase n ma wari de bɛ di mɔgɔw ma o wari mun bɛ di mɔgɔw ma k'a ye bɔ ko ka taa clarification na a y'o fara ɲɔgɔn kan attaque mun kɛra Bajangara sisan nɔ a ka don balo la ka taa di mɔgɔw ma a y'o fara ɲɔgɔn kan ka jama wele k'an ka seli jamana ye ne bolo il y a des bonnes initiatives mun bɛ se ka concrétiser ni k'a fɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ko ka jama labɔ ko k'a fɔ ko clarification ko ka jama labɔ mɔgɔ bɛ labɔ ni hakilina mun ye ani mun bɛ taa fɔ kɛnɛ kan kelenw tɛ o a ma kɛ la fois passée palais de sport la mɔgɔw labɔra ko soutien à la transition Kasim il est arrivé un moment an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ pour que ni jamana ko don jamana ka jɔ quoi mɔgɔw welela palais de sport la ko premier ministre bɛ nale ko soutien à la transition o donni kama premier ministre bɔra a ye mun kuma fɔ ko y a certains militaires qui sont de connivence Kasim an ka sabali dɛ avec son mouvement M5 ko pour que k'ale kɛlɛ an bɔr'o la tuguni CICB la o CICB kelen an ka kɔlɔlɔ sɔrɔla mun fɛ a ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen wele ko soutien à la transition mun taara fɔ a kɔnɔla la a donni kama hali anw natɔ ka don n'an ka banderole ye i m'a faamuya n bɛ ka kuma ni Ala de cɛla la armée photo b'a kɔnɔna la les 6 colonels olu bɛ banderole mun kan an dontɔ n'a ye a kɛra kɛlɛ ye k'a tɛ don an ko k'o kuma anw ma mɔgɔw wele de k'a fɔ ko soutien à l'armée ya n'an y'olu ta banderole la k'an bɛna don n'a ye kɛlɛ sɔrɔla yen fan de fɛ ko armée k'anw tɛ don ni basi ye Asimi ninnu photo bɛ mun kan k'a tɛ don o de fɔra anw ɲɛna n'a kɛra kɛlɛ fɛngɛ kɔnɔla la donc an bɛ mun de ɲini bilahi an ka bɔ ni kɛlɛ ninnu kɔnɔla la parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi le Mali n'a pas besoin de ça nous avons été les facteurs déclencheurs de l'AES et aujourd'hui diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na a bɛ n'a fɔ ko bɛɛ taalen don k'anw de to ayiwa o bɛ nana parce que n y'a ye k'a fɔ depuis meeting ko kuma fɔra dɔw fana ye conférence de presse kɛ k'a jira k'a fɔ k'u taara papier di Choguel ma ko IC taara notifier k'a fɔ ko a tɛ M5 la tuguni ko a tɛ se ka meeting kɛ ko n'a y'a kɛ k'olu fana bɛ bɔ ka taa yalama aw bɔra o kibaruya kalama wa parce que u ye kunnafoni di kɛ awɔ n bɔra o kibaruya kalama mais yanni ko n da se o ma ale ko ni premier ministre ko a bɛ ka fuite en avant kɛ ko n'a dɛsɛra ko a ka démission k'a kan k'o de fɛngɛ quoi c'est-à-dire que je ne sais pas comment lui il voit la politique, mais on n'est pas dans un gouvernement et régime élu. Si ça ni à l'air avec comment il faut, nos 70 et le militaire est refait. Ils allaient démettre Choguel. Eux, ils n'ont pas démis Choguel. Et Coco Choguel qui a démissionné. Pourquoi? Il y a des difficultés que Choguel essaie de dire aux gens. Et il l'a dit, il est mou forcé encore parler des sports. Et quand il y a des militaires, et ça c'est réel, lui il l'a dit, en fait, il y a des preuves. Le M5, en bas, il faut M5 défroqué, comme je n'aime pas. Voilà, non, je n'aime pas citer de nom. Oui, je n'aime pas citer de nom. D'accord. Non, c'est pas une insulte. Mais c'est pour dire seulement. Non, défroquer tes d'accord. Il se avoir tendance à retirer. Voilà, il se avoir tendance à retirer. Mais où prévu de arriver, nous ira parce que Abla Mega est lettre confidentielle de Premier ministre. Ça, c'est une preuve que connivence de bien. Parce qu'une lettre confidentielle ne peut pas être adressée à un Premier ministre et qu'il y a un vraiment. Donc, il y a énormément d'éléments qui sont sur la table. Mon bateau, clarification que comment il y avait, c'est là. Donc, ne me fais clarification de corridor. À corridor, oui, quand on entend déjà. À corridor, déjà des mais. Non, n'est-ce déjà de boulot. Premier ministre a déjà de boulot. Ah, voilà, la mais quoi. Ah, la mais parce que. Ne. On me donne au cas qu'on a comment. Comme c'est une mogote, ko ici est un papier d'âme. Ah, mais ici, sur quelle base?
ici beta papier dama kakana kuma base jumɛn qui est une base légale mun b'a yira droit la ko olu de ta ye M5 ye ale ta tɛ M5 ye a ka bɔ yen ici jumɛn récépissé tɛ M5 la o donc ici jumɛn de don ici sur quelle base a fɔra conférence de presse de la non olu tɛ i b'a dɔn minnu y'a fɔ c'est à dire que n tɛ fɛ ka comme i ye mun fɔ fɛn dɔ bɛ yen a tɛ fɔ plateau kan i ka plateau kan non nɛni non nɛni hakilina bɛ fɔ dɛ ayi ne tɛ nɛni kɛ voilà mais en réalité hakilina bɛ fɔ ni ne kun bɛ n kan da la ne bɛ sigi de k'a fɔ ko n taara huissier ta ko ka taa démission di premier ministre ma Choguel ma M5 ko la mɔgɔ bɛ se k'o fɔ i b'o o dalilu bɔ min o bɛ taa sira jumɛn de fɛ jɔn de y'a don M5 na o ye olu de ya huissier bɛ taa fɛn d'a ma cogo di premier ministre ne ka formation FSD Soumaïla ka formation Front pour la sauvegarde de la démocratie il est Soumaïla l'a mis intérim avant qu'on enlève Soumaïla et c'est de par cet intérim qu'il est devenu président du FSD et de par la présidence du FSD il est rentré au comité stratégique il a présidé le comité stratégique aw bɛ taa ko huissier jumɛn de bɛ se ka taa papier d'a ma k'a ka bɔ a la ni aw de t'a la hakilina de don parce que M5 ye fɛn mun ye maliyɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ mais il y a des acteurs minnu bɛ kuma au nom des Maliens parce que an nana ni kɛlɛminɛ minnu ye an ko k'an bɛ Maliens de ka ko kɛ ni mɔgɔ min t'o ko kɔnɔ e de bɛ bɔ o mais k'a fɔ ko i nana ni huissier ko papier sugu jumɛn donc olu i b'a dɔn. donc aw ka meeting bɛ kɛ yan. mais hali bi yan an tɛ kuma olu fɛ o en fait olu ye kuma minnu fɔ o menaces ninnu yɛrɛ si ça passe il y a les autorités qui sont là il y a la justice il y a tout maintenant nous an tɛ fɛn foyi parce que an b'a dɔn autorité ko yɛrɛ ka bɔ a la olu tɛ se k'an ka meeting bali donc n'u ye fɛn mun kɛ il y a les autorités qui sont là pour trancher donc a k'an ka meeting bali an tɛ i bɔra ka n balimakɛ ka kuma mɛn ko meeting bɛ yen ko musaka bɔ de b'a la dɛ. bon j'allais revenir sur ça en fait i b'a dɔn ka kuma k'i yɛrɛ coro o de ye nin kuma ye quoi parce que n'ale welela nin kuma la sisan il va falloir qu'il donne la preuve que wari dira mɔgɔw ma est-ce qu'il peut donner cette preuve ne tɛ épiloguer au kuma yɛrɛ kan wari dira wari ma di ça c'est autre chose c'est dans la tête des gens politique mɔgɔw tɛ mɔgɔ labɔ ni wari tɛ a bɛ ka kuma n'o de mais depuis 2020 jusqu'à aujourd'hui maa o maa n'i ye wari de di mɔgɔw ma ka bɔ i bɛ wari bɔ min maintenant si lui il a les preuves il n'a qu'à le démontrer moi je n'ai pas la preuve que an bɛ wari de di mɔgɔw ma ka mɔgɔw labɔ. ɲininkali kelen fila ɲɔgɔnna bɛ yen n bɛna olu kɛ parce que n bɛ fɛ k'a faamuya an b'an to nin na cogo di ko an ka transition bɛ ɲɛ Mohamed. Kassim a ka gɛlɛn kojugu. parce que diɲɛ bɛ ɲɛ b'an na han. non c'est-à-dire moi corona kɛlɛ misɛnnin. en toute sincérité c'est déplorable quoi jigimakari don quoi k'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ yɔrɔ min na bi Kassim wagati min na laseliw bɛ ka kɛ ko k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka munu an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ cɛ kelen kulusi jala kelen ka jamana défend o wagati kelen in na tuguni ni mɔgɔ dɔw bɔra ko clarification hein premier ministre ka mɔgɔw ani premier ministre yɛrɛ gouvernement bɛɛ ka baara de u ka n'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw tɛ ka courant sɔrɔ a kun ye fɛn jumɛn mɔgɔw tɛ ka se k'u dayirimɛ sɔrɔ ka se à 100% a kun ye fɛn jumɛn mais kuma t'olu nɔfɛ koyi kuma bɛ yen nɔ ko karisa bɛ ka nin kɛ n bɛ karisa de kɛlɛ karisa bɛ ka nin kɛ n bɛ ka karisa de kɛlɛ alors que l'essentiel là c'est le Mali l'essentiel là c'est de faire de telle sorte que jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min na mais o kuma tɛ ko ninnu si kɔnɔla la kuma in ye yɛrɛko kɛlɛ de i m'a faamuya c'est comme si premier ministre yɛrɛko cogo di Mohamed ne m'o faamuya dɛ. n bɛ mun f'i ɲɛna an kana kuma dogo ɲɔgɔn na quoi a ko déjà i ko prévu ne ko ne ka hakili la bɔli fɛn fɛn bɛ kɛ wari du de don n ko ne yɛrɛ bɛ tɔn kɔnɔla la ni bɔli caman bɛ kɛ wariw bɛ di k'a fɔ ko ka bɔliw de kɛ n ko wari minnu bɛ di k'a fɔ ko ka bɔliw kɛ c'est-à-dire a ka gɛlɛn k'a fɔ k'e bɛ mɔgɔ 1000 labɔ ko ka taa palais de sport la bi gɛlɛyaba in na k'i ma fɛn dɔ de sa musaka dɔ de sa ne y'o de fɔ quoi aw ka prévu o bɛ aw de bolo o tɛ ne bolo ne ma aw tɔgɔ fɔ n ko bɔli fɛn fɛn kɔni bɛ kɛ musakaw de bɛ di mɛnɛ musaka minnu n'a bɛ di jamana kɔnɔdenw mago b'a la ka balo san ka di jamana kɔnɔdenw de ma o ka fisa k'a ka taa ko clarification quoi a filanan ye mun ye M5 ko kuma Kassim n'a ye M5 ta k'a jateminɛ
Donc, au fin M5 n'aura parti politique ou tout bola. Pourquoi tu es tout parti politique là quand tu as a fin bien non parti politique ta clabé de bola. Sinon, à bella jelly. Nous sama M5 no fait ko jamano ko dun ko jamano ko dun. Ne ben yere yala o manete jamano ko den. A fin bien non aglina ye clé ne de trop mu M5 la dron. Ko ta ko utiliser 600 no kay se ki be jamano ko dun manipuler nay. Ki be fanga bagabagani aye quoi. Jamano ko dun yere tere ki ba ta ko ka fanga bagabagani aye. M5 to influence quoi. Notez papier M5 lo. Non, il veut seulement ton offre, papier ton mouna, il veut seulement offre mouna. Un responsable d'un État, non, il veut seulement ton offre, ton moumé non, allez récipiter ça là. Alors que du coup, il faut que c'est le qu'on qui va là-bas, récipiter ma boîte à M5. Bon, et bien, c'est que Bolofara moumé, Jamana ou la Aboulou Boulomé national. Non, récipité on est à Kalama. Peut-être Foni Issa Foyen ko récipité bala. Non, tebe c'est que sama ton offre. Ton on est récipité la na la codonné te jamana RF. Alors que be parti kon la. Parti mon la codonné no jamana fait titi disira o lego kelega. To kelega ka parti kon la. Mais kele mekani M5 to de pour que jamana kon marabaga munumbe no ka ese kibo olu keleni ai. La yine ni non fait mais me bo kuma la ni moué ame koko ke anga donc afo Kassim 10 ans 20 ans 30 dernières années anga donc quand tu na fait fou il faut jamana kono do yena fait mou fait courage les Maliens n'est plus un spectateur, les Maliens est acteur, les Maliens sont des acteurs de ce que nous vivons aujourd'hui. Malien acteur de quoi antenne a fait un malien yena fait me fait courage quoi malien ya payé amake malien quoi de akera malien yena de akera malien na de quoi nous avons vécu et nous savons où est-ce que nous devrons aller. Alors ameseka bo transition mais c'est en ira Afrique comme na jamana bela jelena bi bébé ka on lajɛ n'an yɛrɛ bɛ nin kɛrɛfɛ kɛlɛli ninnu na yan est-ce que an na se ka bɔ ka se ka n ka transition kunfori surtout aw bɛ ka kɛlɛ la taa sira minnu fɛ ne bolo est-ce que ɲɛci bɛ nin kɛlɛ la bi Isa. Non Kassim kɛlɛ tɛ quoi mais ɲɛci bɛ clarification in na kɛlɛ tɛ o ni kɛlɛ don. o tuma e jɛyalen de tɛ Isa. ne kɔni jɛyalen don mɔgɔ t'an yɛrɛ jɛya olu de k'u yɛrɛ jɛya mais n bɛ mun fɔ e b'a ko ko nin fɛn bɛɛ ye mɔgɔ ko de ye nin fɛn si tɛ jamana ko ye. C'est-à-dire, je lui donne des conseils. Comment conditionnel là, parce que tu ne peux pas être sûr de quelque chose dont tu ne détiens pas la vérité. Kafoko ni jamana côté. Et puis allez Kafoko on beka kelege ni M5 towe. Allez pas de mon M5 là. John M5 là. Le M5 est au-dessus des partis politiques. Si lui ne le sait pas, eh ben non. Juridiquement. Il n'y a pas de... Mais quel juridiquement? Le peuple n'est pas au-dessus de la Constitution. Le peuple n'est pas au-dessus de la Constitution. Donc les M5, c'est le peuple là. Oui, mais M5, il y a toutes les composantes dans le M5. Parti bas, société civile, tout le monde. Allez, lui, participer aux réunions. Non, ça c'est parce que nous, on n'a pas voulu. Si on donne une base juridique au M5, amène à M5 Dorade, Kabla, ministère de l'administration, Kabologa, alors que M5 va aller sans fait. Et c'est pour ça que le M5 est coco à la communauté, mais pourtant les autorités envoient les correspondances tout au M5. Le problème est mouillé. C'est un problème juridique qui n'a pas pu être tranché. Mais c'est qu'à trancher. Sinon, M5, ni M5 qui a été tranché maintenant. Si toi tu ne sais pas, oui, ni M5 qui est tranché maintenant. À la banane. C'est à la banane du mana. Justement, c'est là-bas que toi tu ne fais pas une bonne analyse. Il y a des alors que on de do et Kassim ne sais qu'à photo on voulu que boya ka c'est 2000 là ne ka faut vraiment n'entend c'est 2000 là Kassim be srado ne be tuwe no photo e be mobili kono ibena gosi koko ibena ko ne ka tuwe ko tindro ko tsaka jaw funga i deme de ka sra il la ngata nyoko fe fanga c'est 2000 là no te amsia mo be yende ali ka foko ameka ne ameka mo ko de ke biba so ambora ni kono. Ce sont les tendances qui nous ont quittés. Nous nous tarons Morocco là, peut-être pour un nom, peut-être pour un gain financier ou autre chose. Ou tara non, ni même Mouniabi. Justement, la clarification là, ça va amener que Beki Tle, Beki Djorodo,
beka do mun kanga mun ke beki to o bena ni courant ya abena ni jie abe do ba nga sengena o me courant justement courant comment est courant ko kuma fo courant for courant commission ministre m'a fotele la co-président de commission président oh ni mo be situation o tata président ni est-ce que andi kango fo non ne be fe ka fo di non me ka fo parce que de vous ne be ah de vous be voilà de vous be ere ko sa ko fo nga ta de la lam ta de la am ka ta de la kan to mangana ere de madron mais justement pourquoi andi ka ta de la c'est cette question qui est fondamentale andi ka ta de la parce que femme kan ta na de la ani mo ko kan ta na de la à pouvoir te ulubulo à pouvoir be yoro c'est pour ça qu'andi ka ta de la o bena la la ninga kuma na ni te ka ta ti ibi sembo. Bon, Kassim, c'est ce que je suis en train de dire. Le niveau politique du Malien aujourd'hui. Ça dit, non, c'est pas qu'Amasoma. Ça veut dire qu'il y a un politique qui doit imprimer Mali là. Malien m'a dit, Malien de la Mouna, il va dans bête de sous-bebo, ah tiens, n'était bon, tara. Au théo. Transition en bête de tado. Morota, c'est moi parce que doit être un code Moumaïma. Parce qu'il y a un bête de tado. Nanya, c'est moi ça. Eh bien, il y a ni mangan ou la chance, nous on va assister à ça. Nanyan c'est bon. Et c'est ce qui va forcément arriver. Nanyan c'est bon, mangan boulot. Aman c'est bon, tu vois. Transition d'amener les gens ont l'espoir que tous les côtés qui ont commencé la transition, c'est pour ça même que nous on lutte pour que pour gagner en boulot. Nous on ne lutte pas pour que faire la cacale. Maintenant, nous femmes qui sont dans la passion, qui sont en train de suivre certains, ou le bébé, qu'on va voir là. En temps, moi, pour moi, c'est le Mali. Et même Chogel n'a pas Mali, donc, c'est ça le problème. On me fait mais il faut reconnaître que Bi, c'est-à-dire nous, un des exemples de Burkina. Mais aujourd'hui, pourquoi le Malien lambda est en train de dire que Burkina Taragné, pourquoi? Aux sensations maintenant, pourquoi? Alors que nous, Burkina, exemple, c'est parce que quand on sera monté, au lieu d'aller tout droit, on est en train de tourbillonner. Maintenant, les causes là, c'est ce qu'il faut chercher à corriger. Ah, mais mon mère a me bonne parce que nous venons quand on a quelques parce que ne bɔra ko dɔ kalama su ne yɛrɛ kun t'olu dɔ yɛrɛ a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko i b'a kalama k'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ tɛmɛ i kɛrɛfɛ i tɛ bɔ a kalama quoi ne tun t'a dɔn ko tension bɛ tan cogo la. non tension ba b'a kɔnɔ ne yɛrɛ y'a dɔn sisan nɔ ni Isaka kuma la ne ko n ko mɔgɔ ko quoi n b'a fɔ n kun fɛ quoi Kassim an bɛ débat mun na nin yɔrɔ normalement an kan ka débat de kɛ jamana bɛ degun mun kɔnɔla la a bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔla la tuguni maliyɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Juguya mun talen no ka ɲɛsin Mali ma an bɛ se k'an décider a la cogo di o débat ninnu olu ka ɲi mais n'i ye to débat la dɔrɔn ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ sisan nɔ dɔrɔn ça devient un problème i m'a faamuya a bɛ kɛ problème de personne de sisan nɔ quoi o mɔgɔ tɔgɔ fɔ ninnu dun bɔra Isa de da quoi o de y'a to ne ye n kanto n ko a ko kɛlen no mɔgɔ ko de ye quoi parce que an bɛ Mali ko de la. A t'i n'a fɔ ko kebamu filɛ nin ye ko kuma bɛɛ ko ne n'a ye hakilina kelen mais une fois que ni Maliko nana dɔrɔn diyagoya fɛn mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ an b'o bila an b'an ɲɛsin Maliko ma quoi wa an kan ka fara ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ fɛn mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana in ci k'o de kɛlɛ mais ne ɲɛ tɛ o de la quoi o de y'a to n y'a fɔ n ko mɔgɔ ko et puis mɔgɔ ko jumɛn de don mɔgɔ kolon ko n'o tɛ mɔgɔ ko tɛ ban diɲɛ na o mɔgɔ ɲuman ko bɛ yen nɔ parce que Ala yɛrɛ diɲɛ da sababu b'a kɔnɔ quoi. I m'a faamuya mais mɔgɔ kolon ko o de ye kojugu dan ye quoi n'o tɛ an tɛ jamana kɔnɔ ko la nin yan mun b'a ɲɛma nin o n ko ye mɔgɔ de ye o tɛ jinɛ ye o tɛ wara ye o n ko ye Asimi de an tɛ ka jamana soutenir o fɛnɛ kama o ye mɔgɔ de o mais mɔgɔ kolon ko de ye problème ye mais mun ye k'a fɔ ko n ko mɔgɔ ko cogo di u caman bɛ mɔgɔ ko la cogo di k'i y'a mɛn ko wagati mun na jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ko jamana kɔnɔ den bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko tobi dagalen don an ka na an ka kɛ jamana fɛ an ka fara ka jamana in kɛlɛ waati kelen mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ c'est vrai kunu olu tun bɛ position dɔ la mais bi an bɛ se k'a bila minɛn mun kɔnɔ olu tubira u bɛ kana jamana défend ɲɛ t'a la ko les anciennes tendances ko les tendances qui combattaient ou bien qui ont quitté
o tendance ye jumɛn minnu tun bɛ jamana kɔ ko kɛlɛ la minnu tun bɛ yɛrɛ ye ko jamana ko kɛlɛ la n'olu tun taara si le mot me permet à l'opposé mais sisan olu seginna ka na ou bien minnu tun bɛ yen nɔ n'olu tun b'a fɔ k'u tɛ transition fɛ bi olu seginna ka na transition soutenue voilà les problèmes alors qu'an dun b'o duwawu de kɛ k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka jamana kunba bɔ minnu bɛ yen nɔ ni hakilina ɲuman t'i la hakilina ɲuman ka don olu la jamana kunbabɔli ko la mais ni olu fɛnɛ nana sisan o bɛ kɛ problème ye tuguni o kuma an b'an komi ka taa jami o de ye ne ka inquiétude ye quoi parce que a dɔ la de an bɛ n'a fɔ ko est ce que k'an bɛ mun fɔ a b'an kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ yan bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen hali minnu tun bɛ transition mɔgɔw ka hakɛ to dɔgɔyama fasugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ma kunun bi ni olu bɛɛ sɔrɔla k'a fɔ k'an bɛ transition fɛ o ye ne ka laɲini dɔ ye o ye ne ka fierté dɔ ye parce que olu kɛlen transition fɛ o tɛ ne bali ka balo olu kɛlen transition fɛ o tɛ ne bali c'est à dire n kan ka mun kɛ jamana ko la olu tɛ se ka ne bali o la quoi plutôt a bɛ jamana de kunkɔrɔ ta quoi mais on veut que non olu kana na olu ka to opposition na ye olu ka to tendance kelen kɔnɔna la mais ni olu nana an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana kuma bɔ mais tant qu'an bɛ nin ko in de la bilayi tant qu'an bɛ nin ko in de la an avanceli de bɛ gɛlɛya kojugu quoi. est-ce que o ye tiɲɛ ye. Non, j'ai compris qu'il n'a même pas compris ce que j'ai dit. C'est-à-dire ne m'a fɔ ko mɔgɔ minnu tun tɛ jamana ko la ko n'u seginna ka na je n'ai pas dit ça. J'ai dit minnu bɔra M5 na u ma segin ka na. Kuma kɔnɔna développement kɔnɔna la ni y'o fɔ M5 fara farala cogo min ani k'a fɔ ko minnu tun tɛ jamana ko la minnu seginna ka na j'ai pas dit ça. Donc kana bon peut-être que n'i ma kuma faamu i bɛ se ka ɲininkali kɛ mais dire que ne ko mais moi je sais que jamana ko la d'un d'abord il y a le niveau de compréhension mɔgɔ dɔw bɛ yen faamuyali yɛrɛ de ka gɛlɛn u ma donc olu bɛ sira dɔ ta mun tɛ jamana yɛrɛ sira ye n'u y'a faamu u bɛ segin ka na ne b'u bɛɛ dɔn donc ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ olu kɛlɛ o k'a fɔ ko parce que u seginna non ne i man ka kuma faamu moi j'ai dit min y'a to dɔw bɔra M5 na ça c'était sur ce point mais i ko yala an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo min dɔrɔn c'est-à-dire les autorités il y a une introspection à faire olu b'a dɔn peut-être il y a des choses moi je ne suis pas plus indiqué qu'olu fɔ mais olu b'a dɔn pour assainir entre elles là-bas u kan ka mun kɛ et c'est ce que nous on est en train d'attendre de tout le monde parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ quoi n'i y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ kɛrɛfɛ e yɛrɛ b'a ye harmonie tɛ kɛ kumaw la dɔw bɛ dɔgɔma kɛ dɔw bɛ nenni kɛ dɔw bɛ tanuni kɛ c'est parce que leaderu minnu chacun se réfère à quelqu'un donc n'i y'a ye o tigi bɛ taa sira min fɛ i bɛ t'o sira de fɛ donc ni mɔgɔ minnu t'a faamu olu bɛ o de bɛ na ni farafarali ye ka sɔrɔ hali leaderu ma kuma parce que u ɲɛ bɛ taacogo de la o maintenant n'a harmonie kɛra ko taacogo kelen de don mɔgɔ si tɛ se ka bɔ kulu kɔnɔ alors que a bɛ ka fɔ de an ka fara ɲɔgɔn kan justement c'est ça le problème an ka fara ɲɔgɔn kan il faut faire ce qu'il faut pour que an ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa kuma y'o de o faamuna an bɛ a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna o bɛ jani ale de sanfɛ yaasa ka se ka faamuyali kɛ Mohamed Traoré Bill ale bɛ an ka kumaso kɔnɔ ani Isa Kane an b'u fila bɛɛ fo sabula u nana ka na an ka wele jaabi o diyara an ye kosɛbɛ nka bi an bɛ degun minnu kɔnɔna na kuranko bɛ a la a dogolen tɛ mɔgɔ la maliyɛnw ka sɔrɔw olu kumaw bɛ a la école fana taara nin wagati in na fana o fana degun bɛ yen Mohamed bi an bɛ se ka mun bɛ se ka fɔ jamanadenw ye jigisigi la k'a jira k'a fɔ ko gouvernement bɛ ka o ko labɛn don nataw kɔnɔna na. Voilà, an bɛ mun fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna o ko la n y'a fɔ n ka kuma la sira mun taara sira in ka gɛlɛn kojugu Kasim an kɛlen don ka yɛrɛtigiya sira mun ta a sira kɔnɔna la gɛlɛya caman b'a la o gɛlɛya dɔ ye kuranko gɛlɛya ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama ani maa minnu tun bɛ partenariat la kuranko ni fɛnw na donc gɛlɛya nana don ani olu cɛla la pensant que ni kuran nana tigɛ ka se niveau dɔ la a bɛna se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw bɛ wuli ka jɔ kɛ o ko bɛ yen nɔ tuguni i y'a ye k'a fɔ wagati tɛmɛnen UEMOA tun y'a essayer ka hali an ka nafolo ka mainmise kɛ a kan ka gɛlɛya don c'est pour vous dire que sira mun talen don an fɛ sira in nin y'a gɛlɛya nin y'a traversé des déserts dɔ ye quoi kuranko gɛlɛya b'o la baloko ko gɛlɛya bɛ o la
i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ o ko kana dun ka fɔ ni fɛn caman gɛlɛya bɛ yen nɔ mais mun de bɛ se k'a nɔgɔya fɔ jamana kɔnɔdenw ka da jamana ɲɛmɔgɔw la quoi o de fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye quoi jamana kɔnɔdenw ka se ka danaya ta k'a da jamana marabagaw kan n'o taara ka da jamana marabagaw kan ko caman bɛ kɛ an na an b'a munu an tɛ kuma quoi o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn pour que k'an bɔ nin kɔnɔna la toujours ne b'a fɔ an ka fɔta n'an ka kɛta ka kɛ sababu ye fara ɲɔgɔn kan ka kɛ quoi fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka bisi basa don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la an kana don o da fɛ quoi. ayiwa n y'o faamuya e yɛrɛ bolo degun minnu bɛ yen bi i n'a fɔ kuranko gɛlɛyaw ani sanji ye kɔlɔlɔ minnu wuli an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ se k'u jigi kɛ mun ye gouvernement bɛ nana mun labɛn. bon mɔgɔw bɛ se k'u jigi kɛ mun ye n ye mun f'i ye ni premier ministre bilala dans la plénitude de ses fonctions a bɛ proposition de kɛ o proposition ye mun ye aujourd'hui secteur économique il b'a dɔn o tɛ se ka kɛ ni ministre des finances t'a la donc là on doit faire des propositions concrètes pour les vrais acteurs qui font tourner l'économie parce que ni baaraw ma kɛ ten dɔrɔn a bɛ kɛ comme si ni an bɛ ka an sigi dɔrɔn maliyɛnw delilen don mun na an ka ala deli a bɛ ɲɛnabɔ an ka ala deli a bɛ ɲɛnabɔ mais an tɛ wuli ka ala ye mun fɔ k'o kɛ quoi donc c'est pour ça que baara de bolo bɛ taa pour le secteur économique par exemple le ministre du commerce Wulaina Ako tant que et il a raison à Koko soit on s'industrialise on se développe ou alors il y a pas de développement donc olu tabolo de bɛ sigi en fait orientation fɛn fɛn bɛ kɛ on est déjà au moins a kana kɛ kalanko yɛrɛ mais an ɲɛ yɛlɛ la sira dɔw bɛ yen an b'a taama an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko résultat bɛ se ka ɲɛ nin fɛ nin ko résultat bɛ se ka ɲɛ nin fɛ an b'olu de sigi secteur financier la même chose et en plus lui il a décrié aujourd'hui le programme d'ajustement structurel des années 80 que les institutions de Bretton Woods ont imposé au Mali o de y'a to an kɛra pays de consommation et non pays de production maintenant an bɛ fɛ ka bɔ kɔnɔ an tɛ se ka a fɔ k'an bɛ segin olu yɛrɛ ma tuguni ka taa wari ni fɛnw de ɲini olu bolo e sigilen bɛ jama kan i bɛ ka delili kɛ mais o tɛ yɛrɛ nɔ yan o kɔrɔ ye ko ala ye hakili mun d'e ma est ce que i bɛ k'i servir a la an bɛ k'olu de fɔ an ta ye mun ye il faut qu'on se remette en cause an ka fɛn ingéniosité labɔ ka se ka baaraw boloda minnu b'an labɔ an ka se ka ani an ta tɛ discours jalan dɔrɔn ye quoi sinon maa si tɛ yen mun b'a fɔ ko ala ka to an ka kɛlɛ bɛ o tɛ yen bɛɛ bɛ fɛ a ka ɲɛ de parce que n'i y'a ye i bɛ ka souhaiter a kana ɲɛ i b'a ɲɛ i b'a ban don de dɔn n'a ma ɲɛ a tɛ tiɲɛ mɔgɔ kelen bolo a bɛ tiɲɛ o bɛɛ de bolo donc en ce moment il faut que baaraw de bolo ka taa dɔrɔn pour que a ka ɲɛ. dɔgɔnɔw ka yɔrɔ a ka kala nin waati in na bɛɛ lajɛlen da donna la dɔgɔkun in kɔnɔ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ kurakuralen don a kɛnɛ kan nin waati in na. o de ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ wagati tɛmɛnen chaque fois que ni MINUSMA ka mandat bɛ renouveler n'a dɔn n'an balimaw hakili b'a la i b'a ye k'a fɔ bisibasa bɛ na don jamana yɔrɔ dɔw la quoi i m'a faamuya k'a ye k'a fɔ nin wagati laban in na MINUSMA tun ka koso n'a ka kasaw cɛli laban ko fɛnɛ tun bɛ sen na kojugu i m'a faamu Bamako kan ka datugu sini pewu o ko mun bɛ sen na nin fɛn ninnu na an b'a ye k'a fɔ ne b'a bila minɛn mun kɔnɔna la ça c'est les derniers efforts de l'économie et de l'ennemi contre le pays quoi parce que a kɛlen a dugu fila in an y'a ye dɔw taara sur le terrain ka reportage ni fɛnw kɛ mais armée intervenira o b'a yira k'a fɔ ko jamana armée mago b'a denw na quoi professionnellement aussi ka kɛlɛ kɛ quoi mais mun y'u sɔrɔ nin an bɛ tasi bila de kɛ k'a fɔ minnu ni tora a la ala ka hinɛ u la ala k'u da yɔrɔ ne ma minnu bɛ yen n'u banara k'a fɔ ko ka kɛnɛya di u ma maintenant ka continuer toujours k'a dɔn k'a fɔ sira mun talen don an fɛ Kasim nous sommes une génération déjà sacrifiée dɛ Kasim nous sommes une génération sacrifiée pour le bonheur des générations futures mais quand on commence à n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na quoi parce que nous avons compris que an ka génération kɔni an ka sɔn sacrifice ma pour que an denw n'an muso fɛngɛ mɔdenw an'an dɔgɔnin minnu bɛ na olu bɛ se ka lafiya cogo min na quoi. ayiwa dɔgɔnɔdugu ta
Bon, dans notre groupe, comme il a dit, moi j'ai Nyameko, chef d'état-major Oumar Diarra Taraï. Bon, c'est-à-dire, il y a une problématique de 3D là, quoi. Parce qu'il y a l'effort de guerre. En guerre financière, il faut qu'il y ait des bambous. Parce que il y a un territoire bien mené. Il faut dépenser des par jour. Donc, il faut qu'il y ait des bibelous ou des bambous. Alors que les ressources sont bambous, mais il faut transformer quelque chose. C'est là qu'on appelle l'ingéniosité des Maliens. Nous avons fait, de sorte que on a transformé. Parce que Warin te fait un règle. Il ne peut pas bien mouiller, il ne peut pas bien mouiller. Au lieu de faire un bibolo, il y a du golo. Non, bibolo, mais il faut qu'il y ait de transformer. Les meilleurs acteurs, pour financer même la guerre. Parce que il y a un côté fait, un côté fait. C'est parce que War est tabou. Bon, ni War est bolé, en tant que côté bien faire. Voilà. Bill ni kuma kunche kuma mbife. O de Kassim ka foli lase ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la I sɔnna mun kɛra ka an wele I ka plateau kan ka Jani Emel baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Falaye bɛ yan nɔ Keba bɛ yan nɔ ka foli lase bɛɛ ma n co-débatteur Issa yɛrɛ ka foli lase a fɛnɛ ma. Certes nous pouvons avoir des idées divergentes mais sachant que nous sommes complémentaires pour le Mali quoi. Absolument. Merci. Merci Issa. Vraiment à sa suite Maufo ka comme ni chef pour la Gassia bon ni tenez chef pour la Gassia qu'on y est mais ni chef pour la Gassia donc vraiment j'ai été très content de venir sur ton plateau mais un débatteur est faux bon nous à la main peut-être d'homme en femme peut-être d'homme en femme et en plus il faut que les gens comprennent que émission Kelena était c'est qu'à bien fort parce que il faut que il signe d'ailleurs front donc ani ka kuma fota donc fin de bien donc ni fliera kuma la donc a menya ya fa ni ke jama fait voilà.